Ni b'a dɔn ko ni sigilen mun bɛ ka e kɔnɔ wallahi e kun tɛ jin tila k'i bɛna dɔ di ne ma nka fɛn min b'i ɲɛ ko kun lajɛ a bɛ bin a sanfɛ sisan ala tɛ gɛlɛya ji tɛ ya b'a kunnaya i kɔnɔ sansan why ne kɔnɔ ay why ay ne kɔnɔ why Fati mun bɛ yen nɔ n kɔnɔ wuli k'i sigi fauteuil kunna fɔlɔ o kɔnɔdimi b'e la a mɛnna a ye minɛ de Senwave ye application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Senwave télécharger procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la e mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔgɔlen to Senwave la Senwave ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna. Fati, ça va? Ça T'as bien dormi? Maman l'attend. Comment tu vas? Ça va? Tu vois la yére. Ça va. Ça va bien. Ah Fati, et vous téléphone le téléphone là, il y a une femme là. Et ni n'y bora na tara no ba avec que imagine là. Et enfin, l'argent. Yɔrɔ ni y'a fi mun bɛ ne kɛrɛfɛ mun kana na to ka tari min fɔ ni n'a bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ bɛ se ka wolo la bɔ ne kɛrɛfɛ n tɛ jɛn n'a ye a man di Fati, d'accord. Aramadou. A kuma an bɛ kɛnɛma yen n t'a dɔn n'a sɔrɔ a bɛ yɔrɔ min na. Arama. Naamu. Papa. Ça va? Ça va. Comment tu vas? Ça va bien? Ça va. Bien. Bon, Bachite. Ni y'a ɲa wele, Bachite. C'est pour que fin dɔw bɛ yan k'olu clarifier an ni ɲɔgɔn cɛ. Ala kitira la. Aw fila, aw ka kɛ balimama ye. Genre, k'aw bɛn cɛ kelen ma. N'o ye ne ye. Donc a ka kan fɛn dɔw bɛ yan k'olu siraw la ɲɔgɔn na yaasa hɛrɛ bɛ se ka don an ka du kɔnɔ cogo min na. Yaasa an garijɛgɛw bɛ se ka fɔni cogo min na. Fati e ye kɔrɔ ye. E ye dɔgɔnin ye. I k'a dɔn k'a fɔ k'i kɔrɔmuso de ye Fati. Ne mɛ e furu parce que ko muso ko bɛ na. Ni Ala kitira fɛn min na o de bɛ kɛ. Ala de kitira la nin cogo la. Donc a bonyani o ye diyagoya de y'i bolo. I b'a bonya. N'aw sera ɲɔgɔn ma ni ko ko kɛra ne b'ale fila de don. N'a ye fɛn min fɔ bon i bɛ ɲininka n b'i ɲininka nka ale de kɔrɔ ye a bonya quoi. A bonya ne diyagoya de. N bɛ segin a kan k'a f'i ye. N ma i furu parce que ko muso ko bɛ na. Non mais ni Ala ko min bɛ kɛ o de bɛ kɛ. I y'a faamuya. Voilà. Fati, i dɔgɔnin de don. A minɛ i k'a don i sogo ni golo cɛ.
ala de kitira nani chukula ene ka fu ani biche santani ko tigana ma do ani nyonche fui ngambe se ka ni ala ko mimbe ka odebeke ala de sona mani chula do ambe tati ni ala ko ko ibe kes nam jotiki ko ni mo be fani waka che fene o bora ala la frala la donc mimi vie i dogondido amne ka do sogoni koloche i ka amne ki dogondo i badinido awdi kleni naw bena herebe na dumo naw bena on garde be foni donc abla la kamne ko angata naw chulo infamo nyame problem dala ngadi ala manala sona ma problem fuytene ede muso folo ne nya joro edi enne ebe min donena ramato donena do min gelawma min gelayma ka baraka no hakilnay yen famo problem dala baba ni ala sona ma ala kan ke nyon sig nyon amina ala kan photo ni keta ko nyon problem fuytene fa inana ibisbala donc ne bisran da baraka ro ala ga rafongo kasini me ala Umaru kun te ko jugu dɔn sisan ni na tasuma kami yɛrɛ yɛrɛ mena almeti mena na de ituma tasuma kami ni ka minɛ komi n bade ka dɔn sugoni ngolo cɛ n t'a dun sugoni ngolo cɛ de ma dun ka sabara ni ka fugula ne kɔrɔ y'i ta kɛ wallahi Umaru a tɔ ye ne ta ye ni sinaya tɛ a bɛ da zana la a ma fɔ ko sinaya jɛlen galaya gala dɔrɔn tɛ ne bɛ charbon mugu fara n ta kan zen tɔgɔ sɔrɔ i da kɔnɔ i ta si aw ta si bɛ ne quoi Fati. Et Fati. Ne m'y jure au sang. N'a que là, on a d'autres dima. Ah, d'accord. Ok, merci. Ok, désolé. Allah. Allah yin ce koyi. Ko saraka bɛ bɔ don min na k'a tɛ minɛ o don n'i b'a dɔn ko ne sigilen kun bɛ ka e kɔnɔ walahi e kun tɛ zen tila k'i bɛna dɔ di ne ma nka fɛn min b'i ɲɛ ko kun na kɛ a bɛ bin a sanfɛ sisan ala tɛ gɛlɛya zi tɛ ya b'a kunnaya i kɔnɔ sansan waayi Why ne kono? Ay! Why? Ay! Ne kono why? Fati. Fati mumeno. Ay, kono. Wuli si fute na flo. Ay! O kono dimbela mena. Ay mne di. O ye mundu. Ha? Ay, kono
kɔni bɛ ka Fati an tɛ taa dɔkitɛriso la. Ayi. Hein? Ayi, n tɛ ka taa dɔkitɛriso. I jɔ n ka taxi wele an ka taa sa. Ayi. O i jɔ n ka papa wele. Allo papa. Fati bɛ kulole an k'a kɔnɔ bɛ k'a dimi dɛ. I tɛ na. Ok, n y'a mɛn. K'an b'o la sɔnni. Fati, i bɛ ka ne lasiran sa. N kɔnɔ bɛ ka n dimi sa, a bɛ ka n dimi. Oh, i da dɔɔni, i da dɔɔni. Ayi, ni n da bɛ digi na. Fati, papa bɛna sisan sa an bɛ taa. I Fati. Ma foyi de dun. A bɛ ka n dimi ten ne. Fati, o ma cu. Jɔ papa bɛ na, i da de, papa bɛ ka na. I bɛ ka ne lasiran ne, han? Papa yɛrɛ nana, papa nana, i da de. Fati. Mun sɔrɔ? Kɔnɔ bɛ ka n dimi. O daminɛ kuma jumɛn? A daminɛ sisan. E mun don? Mama ye fura de kɛ ji la ka na diya ne y'o min. Ne ye ji min sɔrɔ kɔnɔdimi bila ne la. Ko jumɛn? A ji sigilen tɛ, a ye fura de k'a la ka na diya. Papa ne ye fura kɛ ju la dɛ. Depuis y'a min kɔnɔ bɛ ka n dimi. Ne ye ju san ne k'a tila ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ. Ne yɛrɛ ye ju kɔnɔdimi ma ne minɛ o. O mun ju? Ne ye ju san butigi la de. Komi a dalen don, a y'a tila ni ɲɔgɔn cɛ. Ne nana dɔɔni d'a ma, n yɛrɛ ye a tɔ min. O ju de ye kɔnɔdimi bila la. Ne kɔnɔdimi bila ne na sa, a bɛ ka n dimi. E ju lajɛ, e y'a lajɛ n'a sɔrɔ a tɛ ba dɛ mama. Wallahi foyi tɛ ju ye papa. Han? Foyi t'a la, n ko ne yɛrɛ y'a min. Ayi mais i bɛ ju, i b'a boîte la, i n'a sɔrɔ a date ba don, walima n'a date ma ban. Han? Et puis mun fura ko kuma bɛ fɛn na? E mun fura k'o la? Ne ma fura k'a la. N'i ye fura k'a la, n yɛrɛ kɔnɔ bɛ n dimi. Toi aussi. Mun si ko de kɛra? M'a fɔ k'a kana ju Papa can ne y'a yɛrɛ. dabɔ mɔgɔ ɲuman de kama. Mɔgɔ ɲuman cogo di? Jɔn y'a e yɛrɛ t'i ka taa si san ka na k'i bɛna di mɔgɔ ma? I hakili sigi sa, i hakili sigi i da. Ya bɛ ka digi na. Et puis n'i y'a fɛn ninnu kɛ, i bɛ a boîte la, i n'a sɔrɔ a date ka ou n'a date ma ɲi. Ka taa fɛn san i kun fɛ dɔrɔn ka n'o fɛn. Ça veut dire quoi? Papa fura kɛ, ne ma fura kɛ ju la. M'a fɔ i ye fura k'a la, i ye fura k'a la, n'o fura k'a la, ne ka to. Mais e si dɔrɔn, n'a y'o ko problème na. Ça veut dire quoi ça? I ka ko kɛ cogo dɔ jateminɛ. Ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ kɛ. Ni mun ye? Ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ kɛ, n'Ala sɔnna ma. Ok. Taa. Fati. An t'a dɔn dɔrɔn. C'est bon. An ka dɔn dɔrɔn. Dɔ bɔra la. Dɔ bɔra la, o sera. Dɔ bɔra la. O sera. Mun ko ye tuguni? Ale bɛ mun kɛ? Lazy. An bɛrɛ min y'a la o. Ni fitinin dɔrɔn ni min dɔrɔn kɔnɔdimi bila ne la. E fama n'a ni fɛn sukiri ninnu mini ma, o tɛ taa a bɛ se ka k'o fana ye o. Fɛn sukoromaba ninnu fara Awɔ, n'o sera dɔɔni. Hein? Aw sera dɔɔni. An t'a dɔgɔtɔrɔso la. C'est pas la peine. Ok. Titi ko dɔɔni. Ne bɛ se ka taa n ko cogo di k'e tɛ nin cogo la? Aw sera dɔɔni. Aw sera. I tila ka comprimé dɔw ta. An t'a dɔgɔtɔrɔso la. C'est bon? C'est bon. C'est sûr? Oui, c'est sûr. A dimi banna? Ta ji bɔ i ka, aw sera. Nin fɛn ye mun ye tuguni? Ala. Aw sera sa, ta ji bɔ i ka. C'est bon, il faut te reposer. Ta, aw ta ji bɔ i ka. Bɛɛ ka wuli a ka nin ta wa? I ma fɔ sinaya de ya.
fui yala folo ni sira yanta amake ngabida zanana indoroni yala anda why nikono ayo Java. Namia. Iya cara ko amso. Ni tala jadi bubala. Nya éviter yere di. Afa kuma yere mandi ali kuma ro minda wa kuma chere fe. Wallahi abi ko be ni bonan te fe kali chen nyere la. Ngale no te chugudi. Che mancha mbade saka fugo ai. Ai ko do bi am so yere difne bokulu ni chero so ni musu kelema bulu ya fo itala. Jamais. Cousine, te benema wallahi sabalu kote ate bema. Ntisi ni wagena wane de ta don musofla che kile musofla be munu bulunu ubeka se ka jide chugamna parce que ntisi sans mentir ntisi yaradi wani se ka wage yake ngu ma finya na ngumi wage yake ntisi ka ke ni ay drome énervé nta fe sa ti sinere yere di fe dibi bitemba fo ngunta fe umoro ya daba kamadu ka kla kana na sigi kanga be ne ya fe fe mi malebu ke kwanga be sabal sama daba bengon kama bidoga farika we umsoya ni to do umsoya te faranika nyemi ni na toki nyekili mata toy Iga conseil tuwi ni yo folla ke kum fema farika wala iga conseil nyama sino ni do farali ka wallahi ki kilinga ke ibaro mi mala dam sala kan ta wage yere fen ta ka fuife nta fe bin ta fe shin kainsa ni baro ebe obo ko tele la kain na bebe monta feri ni wallahi inte kafi snea ntala bintala shin wallahi min sika mididide che munu be ni musu fla bulukun ni orube se ka jere chugum netisi jere chugo era tinere solution tala netisi moro ya dabo min kama ka bu so metagana to chugo tagala Fatina na. Idansi. Joy nega commande ma pour que ga telekala. Nte feki magale nga commande na bli biga ka dan yede. Inna ni ga sigila da ga sokono. Biga nga salon toyi. Nti nyestra la ite nyestra la kana maga nga commande na bli. Nta fika dunga salon yede kono. Amandi. Fati. Nagila woni be na ndum ni siklari ga fo koneni ijene salon erevu suku tininya na me ni te fene ga do salon wona ibi che kono nana na iba fa nta fa na wanta kono wante fe ga do nga salon wono bi ka kadai a folo na labanga ke fe bi suno ni duna ya yemi so ya wi taide
y'a mɛn fo ka so et puis manamana ko yɛrɛ ni nege tini la manamana ko nege foyi tɛ na n b'i deli fara na n'i ye k'i to ye k'i classe cogo min n ye k'an to i kan classe y'a mɛn a Fati ne bɛ mɔgɔ fɛ mais ne tɛ manamana ko la dɛ parce que walicɛ kanu na ne n'o t'a fɔ e fɛ ma fili o yɔrɔ na walicɛ kanu na i nana nɔ k'a fɔ k'i furula cogoya min na ko ne fɛnɛ furula ten an furu cogo tɛ kelen awɔ ne furula k'an to n ka denmisɛnniya la e dun sakɔrɔlama de furula peu importe i furula k'i to denmisɛnniya la ne sakɔrɔlama ne furula a kɔni mana kɛ cogo o cogo ne ni e kɔni jɛrɛlen cɛ kelen na o ye kuma de o ye nin wagati de i yɛrɛ lajɛ i ka ne lajɛ i ne ye cɛ kelen mun na cɛw de bɛ mɔnɛ don muso la sa jɔn min ne ye k'i bɛ taa ni ɲɔgɔnna ta ka na fara ne kan o ma dɔn i ne faga ye sakɔrɔ jɔn min t'o ta ka na fara ne kan ne ba i tɛ jɔn ka kelen kana maga ne la dɛ kana maga ne i bolo bɔnna a bi i kun na i furula cogoya min na ne furula ten ne yan ka kan ye cogoya min na yan ka kan ne ye ten o y'i ta de o y'i ta ye o y'i ta de n'i cɛ kelen don k'o f'i ɲɛna kɛ o bɔ e kunna yan ne ka so de yan t'i ta ye yan ye ka so de yan tɛ ne ka so ye i b'a dɔn mun na ne hakili la n ye bonya mɔgɔ de mais ne ɲɛ bɛ la cogoya min na e tɛ bonya mɔgɔ ye ne tɛ bonya mɔgɔ ye ne ye min mɔgɔ ye i t'o kɛ sa k'o lajɛ maga yɛlɛ ne ta sa hali sini b'a yɛlɛ ka kɛ jɔn ye ko ne cɛ bonya de kama ko ne bɛ k'i to yen nɔ i bɛ ka koko kɛ ne na n bɛ ka kun cɛ bonya de kama parce que ale ye ne ka ala filanan de n'i t'i cɛ bonya ne b'a bonya i y'a mɛn a ma ja ale ye ne ka ala filanan de n'a ye mun fɔ ne ye ne b'o de kɛ o de kosɔn ne bɛ ka temps d'i ma sinon i ɲɔgɔnna n ta fɔ k'a bɛ molobaliya kɛ ne na o de kana fɔ ne molobali dɛ kana fɔ ne molobali i ɲɔgɔnna t'a fɔ k'a bɛ molobaliya kɛ ne na wa i kumakan na yɛlɛ n ta kan i tulo bɛ n na kana maga n na yɔrɔ ka yɛlɛ n ta sanfɛ kana maga ne la dɛ i bɛ dabarabaya kan fɔ la ko n kana maga i la i ka leba i da bɛ bɛɛ ta sanfɛ pla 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 a tɛ se foyi la e k'i leba i tɛ malo yɛrɛ n'i ye ɲɔgɔn e bɛ mun kɔ Fati han e bɛ mun kɔ han e hakili la ko mun de don ale bile ni wari mun tɛ ne kun bɛ n faga bi i bɛ jɔn faga fugari fa de bɛ na fa b'aw la mun kɛra fa de b'i la i bɛna mun kɛra Adama a nana sɔrɔ de ba n sigilen don n bɛ n ka télé filɛ ni min ye den ye o ka ko dɔ kɛ tuguni fa de b'aw la tɛmɛ k'i sigi an fɛ i sigi papa i kun ka bɔ ne ni nin cɛba ye jɔn na ni wari kun tɛ walayi ne kun bɛ n faga bi fa de e b'aw bolo la k'i bɛ se ne la walayi e tɛ se hali den min tɛ yen ne tɛ surun nin bɛɛ ye de nɔ ye a kɛra cogo di i bonya de kama ne bɛ ka n to yen a bɛna n sɔrɔ n ka so kɔnɔ bonya de kama ne bɛ ka n to yen ka tila ka na ne jɔn kunna o musokɔrɔba ye nin dege nin la o fa de b'aw la n bɛ kuma fɔ a bɛ pɛrɛn na mun na Adama ne ma kana bɛɛ yan papa papa cogo di papa m'i bonya i tulo bɛ n na a tɛ ayiwa aw bɛ fɛ ka ne faga de yan mun de kɛra sabali ka sabali cogo di sabali kana n bila kuma na kana n bila kuma na dɛ bon an ka kalime bɛɛ ayiwa a kɛra cogo di a nana ne sɔrɔ a bɛna sigi n ka so kɔnɔ min na ka télé filɛ ale télé t'ale ka so kɔnɔ a tɛ se k'a ka télé filɛ nɔ yan an tɛ ka jɛ salon kelen na a ka bɔ n ka salon kɔnɔ e bɛ na ne yan don min i m'a fila sigi k'a fɔ a ye k'an fila jɛ ne ye salon yan an ta tɛ a bɛna sɔrɔ n ka télé lajɛ la a bɛ commande minɛ na ka télé faga i bɛ tila k'i ta kɛ pɛrɛn-pɛrɛn ni jamalenya ye n kunna i b'i muso sigi i bɛ kuma n'a i tulo bɛ n na i bɔn a bɔn kunna ne bɛ k'e to yen Umar de kama ni Umar tɛ a bɛ ne na la e bolo k'e bɛ se ne la wala Fati n tɛgɛ bɛ se ma fa de b'i la sɛbɛn kan nɔ ne ma boli yɛrɛ tɛmɛ k'i sigi a bɔ yen papa yɔrɔ n y'a fɛ fo ni bɔ sa a ye mɔgɔ tɔɔrɔ wa sinaya daminɛ aw de la ne m'o ye d'ailleurs yɛrɛ ne tɛ kuma caman nɔfɛ n bɛ tile 3 de d'i ma mais papa n tɛ n sigi sa ne tile 3 de d'i ma papa i ka salon ɲini ne yɛrɛ ye walima walayi bilayi i bɛ ne ka so kɔnɔna yɛrɛ i tɛ don a kɔnɔ o tuma mun ne kɛlen don n tɛ ku dun n tɛ banakun n bɛ na n kukala de dun wa mana ɲuman kɛ juguman mana juguman kɛ o ka jugu n'a bɛɛ o tuma n bɛ n'a yɛrɛ faga de wa n bɛ n'a yɛrɛ faga de a furula cogo min na ne furula ten ne n kɔni bɛ mun f'i ɲɛna so ɲini ne n'i ma so ɲini ne walayi n bɛ tile 3 dɔrɔn de d'i ma n'i ma so ɲini ye bi la i ta la i tɛ don n ka so kɔnɔ a t'a ɲini ne tɛ n sigi i k'a tatɔ labɛn
billahi papa le nana do eni so ne kuma min ke la bi ne ba do mo langulu Fati kuma te ma mi fe ça iti da bonela ke e ma hera kuma fona ina ite ne toy no ba papa ne toy ntoy akana dunga salon na bi akana dunga salon na shi ne tare do Allah mi semene watching all the ni do ko ka sojo ka muso black ona ko sete muna etara fu ha niko jam so fu warbe kuna muso flate fu ka do salon ngele o me follow o tesi sen o kunye follow do tesi sen atendo ne kan ni baro ko sekuntie ke ka sojo ka muso fu ka black ona ikume muso fu to eno désormais ne kan na sunga ba dafa umar a dafale suno tek daraka dunya tek la dute sura fana du wanga kuranga sara normal la nga jika sara normal la do kera ne bolo ko sengene be da jam so furu wani be kuna na ye dinya nyemi kala bi ayoyo na ye din shemala ka do yambi nunu b'a fɛ ka ne faga de ka sɔrɔ sa waati ma se ko jumɛn de bɛ ne tɛ min kɛ ninnu ye aw mɔgɔ filanin bɛ yen aw dɛsɛlen ka bɛn Senweb ye application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Senweb télécharger procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la e mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔgɔlen to Senweb la Senweb ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. Fatih. Arama, Ça va. ça va? Kan mevi. Kol vajtila. Bastweti. Iyere dum. Ça va. Donc bi me chibe ni la. Wala mi ngam bulu bona. Ugafso. I parlare. Merci. Kan mevi da. Wala I kan festino. D'accord. Nti. Komi fomana nga so mam feka tan se enjoy. Ah, okay. Ah oui. Ni tora kata boso. Okay ku sebe. Yoro. Yawo. D'accord. Sisan komi Umar boleni du. Awo. Donc mi nga clip li fe ano. An kanan na fongo. Problème tala. Il y a faut le faire. Beba me. Si. D'accord, mina sa. Awo. Kambola. Amina. Ya segi jona re. Ya me problem tala. Awo. Kambola. Awo kambe. Awo. Arama. Arama iski bichi sinero. Ni kuma do feme ti kulengala. O ebini ga kled ni makono ko mara. O mine ni Umar na kono ko du Umar ma. Ni makawa gardien sa. Clientea, mam ne ganye. Mi client gardi ka klaki ka so gardi. Nala sonama. Oui, ni beniki. Ni fati ku ni ba don sa. Ne teni geleo. Woni ku mi ka ni kalo joljoli. Inna ni sanja ne bi ka ni to ko so. Klegandiri ndiri kan ni ma facile ma ne bo occasion to kata. Mi doke. Ama bo no ona sa. Fatih me ga mungene ga sokono.
E tun bɛ ka mun kɛ ne ka so kɔnɔ? E ne ka mun kɛ ka so kɔnɔ? I ye ɲɛ ka mun kɛ? Fati, i tun bɛ ka mun kɛ ne ka dilan sanfɛ? Donc e bɛ taa ni ya? Ne dari la ka n ka tile kalifa i la ka taa n ka so. Miniti damadamani kɔnɔna na dɔrɔn ne nana sɔrɔ i bɛ ka barajugu kɛ ne ka dilan sanfɛ. E ne ka barajugu jumɛn? E Fati, i tɛ sabali. I ni dalen no kan ko fo i ka ne bɔ n cɛ kun wala i tɛ se. N'i dun ma sabali wallahi e de bɛ kɛ mɔgɔ ye mun bɛ taga. A fɔ n k'a f'i ɲɛna. I tɛ ne dɔn. I ɲɛ bɛ n na wallahi i tɛ n dɔn. Ka n ka tile d'i ma o. Mun yɛrɛ e taara mun ɲini ne ka so kɔnɔ? Adama, n taara. Mais n ma taga foyi de ka so kɔnɔ. N taara de ka so kɔnɔ kɛ. E ka so. E ka mun bɛ ne ka so kɔnɔ? I ka mun bɛ yen nɔ? I ka mun bɛ yen nɔ? I bɛ yan i bɛ ne ka. Ne hakili la n ko salon e y'an interdit ne la. Depuis ne nana i ye n sen i ka so kɔnɔ. Kabiri n furula ka don du in kɔnɔ yan don min i ye n sen i ka so kɔnɔ. I bɛ taa mun ɲini ka so kɔnɔ? Ne kɔni bɛ don hali sini fo n ka tile di ɲɛ ma. Ne ye ka gardien de k'i bɛ tile di ɲɛ ma ka t'i ka yaala la. Ne tɛ dɔgɔya dɛ ka nana ne ka so kɔnɔ. Wallahi n'i dɔgɔya fo k'i bɔ miseli o fɛ. I y'a mɛn nin ka k'a da ye. I b'a dɔn ko dɔgɔyali man di i bɛ don n ka so kɔnɔ mun na? Ka na ne ka so kɔnɔ k'i bɛ na ne. Mun na i m'o fɔ n ye? Ne to yen. E papa ne tatɔla so n ye n ka tile kalifa ma ko n'i nana komi n bɛ ka taa n'i nana a ka tile d'i ma n nana sɔrɔ a bɛ ka furamugu de furu an ka dilan sanfɛ. Ne ma furamugu foyi furu ka dilan sanfɛ ala kama a ɲɛɲini sa janni i ka fɔ ne furamugu furu i ka so kɔnɔ ne tun b'i ka so kɔnɔ mais ne ma furamugu furu i ka so kɔnɔ. Wallahi y'a fɔ papa ne yɛrɛ ɲɛ de y'a ye a bɛ ka furamugu furu an ka dilan sanfɛ. Kana nkalon da ne la. Ne kɔni ba n bɛ mun f'i ɲɛna. Ko n ye n ka tile kalifa a ma. A y'a ka tile kalifa ma komi a mɛnna a tɛ ka na ne tagara ko n bɛ taa ka daran dɔrɔn ni falen. E bɛ taa ne ka daran falen e ka daran falen yɔrɔ ye ne ka so kɔnɔ yan i t'a t'i bolo yanni i ka t'i bana k'i bɛ taa ne ta falen i t'i ta falen yan e de bɛ da sanfɛ yan i ka mun b'o faleliko la. Wa i kana na n dɔgɔya dɛ. I ka mun bɛ ne ka daran falenko la. Kana na n dɔgɔya dɛ. Wallahi ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn n'a b'i kɔnɔ k'i bɛ se ka ne lata o b'i kun na b'i la. Mais a ye mun kɛ ko kɛta de don wa. N'a b'i kɔnɔ ko ne bɛ taa i tɛ se ka ne lata dɛ ne kɔni b'o f'i ɲɛna wallahi i tɛ se i ka dɔgɔ quoi i ka dɔgɔ wallahi tu es trop petite. Kana ne dɔgɔya. Fo k'i bɔ miseli o fɛ wallahi n'i ye dɔgɔyaliko de kɛ i bɛ dɔgɔya. Ka taa k'i ka dilan sanfɛ. Arama i bɛ taa i yɛrɛ ye. A ye mun kɛ i tɛ kuma a fɛ yan i tɛ kuma a fɛ yan n tɛ se ka taa sa ne kɔni bɛ mun fɔ a ye wallahi bila a taara ko ne somɔgɔ bɛ village ale t'a dɔn mais e b'a dɔn i b'a dɔn mais ni nin ma jija wallahi billahi ne bɛ nin denw lamɔ a kɔ yan ne kɔni b'o fɔ a ye. O ye tere juguya de ye. So tere jugu. E ɲɔgɔnna tere jugu bɛ yen nɔ i bɔra ka mun kɛ tere juguya bɛ tɛmɛ o kan wa i sigi de i bɛ fɛn i ɲɛ na i ma sigi ni fɛn min ye. Kana ne ja tigɛ dɛ n tɛ subagaya la dɛ e ye mɔgɔ tere jugu de ye ja subaga. E ka sigi ban ye e k'i sigi gingin bɔ ka so kɔnɔ ja ye gingin i bɛ taa subagamuso furu kana bila mɔgɔ da la mun na. Subaga a bɛ ka kuma min fɔ e yɛrɛ sigilen tulo t'a la ko ale bɛ ne denw lamɔ ko subagaya yan ne ma taa ka dilan dɔrɔn de labɛn yan. Ni mɔgɔ ma ne bila la ne y'o kɛ o ma ɲɛ mais ale fana bɛ ka fɔ ko ale bɛ ne denw lamɔ kɔfɛ ayi ne tɛ sɔn o fana ma dɛ. Papa o ma a tɛ ka fɔ k'ale bɛ ne denw lamɔ ale bɛ ne denw lamɔ ne kɔfɛ. A bɛ denw lamɔ i kɔfɛ ni ma dɔn la. Ayi a ye fi nkalon t'a la wallahi nkalon t'a la nkalon t'a la a somɔgɔw bɛɛ bɔ burusi kɔnɔ. Ni ne t'a dɔn wa i b'i ka so kɔnɔ yan nɔ e b'i ka so kɔnɔ a tile kelen ma b'i ka so kɔnɔ mun t'e se a ka so kɔnɔ ko ka taa dara falen. Mun t'e se i k'e taa dara falen. Papa i ta. Ala Fati. I tɛ bila quoi don si don o ko kelen don o ko kelen don o ko kelen. Papa kuma yɛrɛ ma fɛ sa ne tun bɛ ka bagabaga ne tun bɛ kulonkɛ de la. Ale fana bɛ k'a fɔ ko. E bɛ siran e bɛ siran. Ale bɛ ka min fɔ ko ale bɛ ne denw lamɔ kɔfɛ ayi papa ne t'o kuma na dɛ ne bɛ kulonkɛ a fa ɲɛna ko ne bɛ kulonkɛ de la fɛ e b'a dɔn ne t'o mɔgɔ ye. Fati mun de bɛ ne tɛ baara jugu kɛ ne t'o mɔgɔ ye. Mun b'i se Fati mun b'i se ka mun de bɛ yen k'e bɛ taa ko ka taa o ka taa labɛn. A fa ye ne jo t'a la sa. N ka mun de bɛ yen. N jo t'a la ne t'a kɛ tugun ne tun bɛ kulonkɛ de la fɛ o. Mun kulonkɛ ni baw nana don o don fiɲɛ b'aw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ k'a la dero la mankan ni ko gɛlɛya min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ o ka gɛrɛtɛ min bɛ yen o ka bɔ yen. Papa ni jo t'a la. Diɲɛ cogo min b'a la deli e bɛ tila ka taa a bɛ tile d'i ma mun na i b'a tile bila ne ye. Papa sisan. E bɛ taa ka taa o to u ka so kɔnɔ ko wɛrɛ de ko bi kɔnɔ mun de b'i bolo so kɔnɔ. Ne t'a kɛ bilen i y'a fɔ a ɲɛna ha. E bɛ taa Bamakɔ morininw n'a sɔmaniw fɛ yen nɔ o yɛrɛ tila ko bɛ se ka fɛn de dilan ka d'i ma o bɛ se ka mun k'i ye
k'i mako sa k'i magoya k'i nege bɔ bɛɛ la intention jumɛn bɛ yen e bɛ taa fɛn dɔ k'a ka dilan sanfɛ a kɛra tun tɛ walasa ne n'a ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na a kɔrɔ dɔw ye ne ka bɔ kalama nin cogo la tan cogo la a bɛ mun kɛ e ni ne yɛrɛ cɛ a tɛ e nege bɔ ne na. Papa ye fɔ ma sa e yɛrɛ bɛ kuma jumɛn a kuma fɛn fɛn c'est à dire ko mun tɛ kɛ quoi e lakana tɔ don ko mun tɛ kɛ e b'olu de kɛ. Papa ye fɔ ma sa a t'a fɔ na ne tun ye kulonkɛ la a ka ye fɔ ma ne t'a kɛ tuguni. Ni sera sɔmi ka taa i ka nasi jun ka furamugu bɔ a ka dilan sanfɛ mun y'i se a n'a ko a bɛ fɛn o fɛn kɛ n b'a encouragé ne t'a bala la n t'a bala la parce que e b'a fɛ ka ne n'a cɛ tiɲɛ o ŋaniya de b'e kɔnɔ. O ma ne a bɛ ka fɔ ko a bɛ ne denw na mɔn kɔfɛ. Ok n'i m'a dabila a m'o de f'i ye e y'o kɛ k'ale don ale mɔgɔ sugu e ye subaga min ye ale ye ɲɛguwan de ye a b'o fɔ o de f'i ye. Ne tɛ subaga ye ka bɛna fɔ ne ye. mais i ye subaga de kɛ nin ye o baaraju kɛ mɔgɔ la o mun ye i b'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ ni subaga tɛ. Ne nana fɔ ne subaga ye. E b'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ ni subaga tɛ ka fura ta ka taa kɛ muso ka dilan sanfɛ a kɛ kun ye jumɛn ye walasa ne ka goya ɲɔgɔn an ka fara ka ɲɔgɔn na o tɛ wa i se tɛ fɛn min na quoi c'est à dire n'Ala ye min kɛ o to yen ni Ala ye ko min dilan quoi jɔnni sen filanan a tɛgɛ fila se t'o la Ala de sɔnna nin ka k'i sinamuso ye Ala de sɔnna a ka ani e ka sigi cɛ kelen kun nka ŋaniya foyi tɛ e la ka ne ni o fara ka ɲɔgɔn na bi ale tɛ dɛ hali ni fura bɛ ne bolo ka k'i faga n b'i ka subaga n k'i suɲɛ ci ça veut dire quoi ça ne kɔrɔ a ye mun dilan i wuli ka taa baarajugu k'a la ten k'a mangoya e cɛ i tɛ sabali sinaya ɲuman de fɔ koyi kabini diɲɛ ka di sinaya bɛ yen wa moi je suis polygame n bɛ muso ta fo 4 ni Ala y'a nɔgɔya e tɛ se k'o bali maa si tɛ se k'o bali ni ko ka tigɛ i bɛ taa di mɔgɔ wɛrɛ bɛ ne pilasi la ni bɛ mun ye juguya ta dɔrɔn k'i yɛrɛ mangoya k'i yɛrɛ ka ko tiɲɛ mɔgɔw bolo non mais sabali sa Fati sabali ne yɛrɛ dabali de banna quoi n b'o de f'i ye don o don ko kabini denni na i kelen k'i yɛrɛ ni sigi ka da i kun k'i yɛrɛ tɔɔrɔ k'a kɛ i b'a fɔ ko diɲɛ wuli ko de kɛra quoi i b'a fɔ ko sinaya daminɛ e de la e kɔrɔkɛ jɔjɔ bɛ yen muso fila t'u bolo. N de ta ne tɛ kelen ye olu bɛnn'o ma i ta ye i ta de. E ka nin manamanakan. N tila ka kɛ taw dɔn. A m'a f'i ye ko a bɔra burusi kɔnɔ wa a bɔra dugu min na kafiri duguba de bilahi i bɛ fɔlɔ k'a daminɛ fɔlɔ de i bɛ sogo jugu de ɲɛna sogo jugu kojugu i bɛ fɛn jugu de natɔ i ma o y'a daminɛ bali daminɛ a bɛ ko de kan n tɛ deli kɛ n tɛ foyi kɛ a bɛ daminɛ depuis su in na i t'a dɔn a ye min f'i ye e t'a dɔn mɔgɔ min mais ne b'a dɔn mɔgɔ min subaga baba kana taga n to sa ni bulu bɛna kɛ n yɛrɛ kala ye ne y'a dabɔ ko Arama ka taa Arama bɛ ka subagaya kan fɔ ko ale bɛ ne denw lamɔ kɔfɛ baba yɛrɛ mankan lajɛ ko Arama bɛ se min na ko ne tɛ so la k'o bɔra subaga dugu la a fɔ nin ye ne ka ko bannen n bɛ siran ne de kunkolo bɛ ka ne dimi muso fɔlɔ minnu bɛ taa baara kɛ k'u sinamusow ka taa walima fitinin minnu bɛ baara kɛ k'u nana min sɔrɔ yen k'u ka taa an t'a minɛ ni Ala ye n'Ala ye min kɛ o de ka ɲi nɔ n'a nana ka ban a to yen nɔ n'Ala ko min bɛ kɛ o de bɛ kɛ cɛ n'a kɔni tun tɛ ka kun ne fɛrɛ mɛ a bɛ ka subagaya kan min fɔ k'a bɛ ne denw lamɔ kɔfɛ ne siranna dɛ walayi bilayi ne yɛrɛ kunkolo bɛ ka commencer ka ne dimi daminɛ ni kana kojugu kɛ ne na dɛ Papa. Abedi. Bonjour. Ça va? Ça va. Ok. Ah Basi là. Non, basi fitina. Yere. Alhamdulillah. T'as bien dormi? Ouais. Comment ça va? Et ce que là. Eh, on dirait. Oui, donc. Yoro. Ouais. Mais ne welo. Non, basi fitina. Ouais.
Ite depuis tout jira mon enfant. Hein? Ne ma message tema. Message tori. Message de ewa. Ere mo mara lisi le mena nyakoro. E gira fi mena jango sujuru yolante nyoy, hein? Ifene ga famia sa. Bitene ga turi. Hein? Ni ga famia bitene ga turi. Mon turu ko kuma de bien. Papa turu ko valare. Ifene ça. Fura ti giga jolla igana ki mo nyongo tala. Non, même pas. Ni ebe ne fi je dongoru fati tale mun ne ga portu de. Mena mi fie. E wo fatio. Au fla bene musudi. Ma kalamo. Ibo kalamo. Donc awe mi au fla be nga sudi. Oui tiens ça. Nsaruba aula nsaruba nga sola. Oui tiens. Nene ba feka uye wati mba uye wati. Donc kana turu ko kuma fone na ko. Turu ngone de turu fenge. Tiens do me la dari. Ati munye nanti so kala re na be. Avora. Tara chila. Tato ne gata nga sokono yoro fati flena ko manugo. Fati balauti nogo. Nere mi wile wa. Et puis fati ka sona flan fait. Il y a un salon au beka kan salon. Oui tiens mais. Où est le problème? Il faut nga to ne gata reposer. Ici kana. To ne gata. Aish. Uta mu reposer le. Mais yo ta ko. Depuis que manu reposer. Ato gata. Amega café. Arama. Digama. Arama. Non. Terang ko din sini. Jangan pulau kita. Bukan yang sama furado. Shi. Sudah ada telepon kor. Ini ni semua aku kena tanya. Mata full game. Jangan tak ramai fokus orang tu. Dia video berjalan mana orang. Narama. Iba ke tu mina ni kuma da bafe. Fati. Ne ba don sa. Mina le kuma da bafe ba ke tu. Papa, isi ba kala ma miri de nyoke guloya. Na fodi ma ku che. Che ate doro ku krushi bene la kwi. Bi che a joro fari. Itse ka ke nini ka turbe domina. Ebe ti dara ma fi. Ara ma ka turbe de la gane ya. Minyi nga ke de la gane ya. Nte ko ni kila kana fuki ba kinena. Kana na fo kibi ni la malo ya kwa arama e dunani kana na fo kibi ni jongere la arama nyana ni tafi arama e muso e chuguma be tafi sirika ta kini bolo fa chugumne ne fele be nta sirika ta yin
amausa nene mausa nai donc tefe nte mi ka akas dona ika kenga dona la iya mea ni de ben sigi kan yira nyinga ni soengono umaro e be gane flam mu mogodi e be gane flam mu ko dusu kuntane yoro ni e yera nyinga e bolo dusu tini la di yoro me mi ja ibo kena mi ja ibo foma o ti bo bita mo ko wero ta kanu lunya dunela furu de ansinyo ko mako yumar itene fe bini la sigi bini la bla o sani ni kana fo kibina ni toro o mani bebe furu la ni bebe sina la ni beba la ka doka do mine ka di do ma walma ki sako ke doka dona dotala o beba la o kon ti chebaye neko wo te check se afeni neko walla o ti chewe arama tele musodia ne ma fi sunguru do ne musodia ne ma fi sunguru do mais ne be ni arama ka do me do mi de la ka ne ya dun ibe ne ya on est de doing beski e ma do yin sigi de e ma do yin sigi de depuis yem so ta to mi na do yin ba no la depuis la wale do yin ba no la problème yo de o ta aulawa jamais il so ko ba no ya ni be mi fe awo man kanda ni ne ka arama ka dombe i ma ko manga jonela ni ne ka dombe i ma ko manga jora mana e be go dongo kuma mfoke depuis la wale clé depuis be ma o clé o dombe e se go wuli ka boy ni e muso flana ko ni ta ko ni ka fara doka i ba don ga fo ko shu fla be clé o ni ngonche wa i manga se doy ma i ma ko manga jo doy na era fo doy ntakaba ya me don arama e muso di ni te muso ta ya nini ngoni fla da fara so ngone umaru wallahi bone ba din to wili ko may makoko parce que ndita tulidi nete mikila kana kenena meni masabali umaru abini ni ala tani masabali ibe ka kojugu bare ki yerela parce que ni ma dabla wallahi bileni depression ni mne ka da mata me be ngera faka ni kumu abe ki to ko de o adi lahara ma fa ala ka njoki kono ti afima wala nti afima amasula nyafamia amasula era umaru ko kala ne fati bolo tonyore tonyo oh amasula shini kadi bimadi bikadi shini madi bikadi kunu kumadi am furu sigi suguye dongo do problème kura dongo do ambe dole bi tlaga tigi nyuni muso ba koro fena koro kana blandala mena sa muni kera dako nyafam ni be faga ne sayare nyini ke Umar wala la to manja parce que ka dusu ka shiba to ne be nyera faga no itira faga e ma foko furu ngere bulu e fatika furu kana tonyo aywa amasula fati ni tonyo ti flay ni kili nyela wala amasula wani ti ya na manya ki kembe itise ka tai bituya problème tala ngayi be mu bisabali ne ta kote o tina kebli etena na muyuni sabali fano ni ne kumuyuni ta kan sabali ke Umar wallahi bile kun tena so bakore ka farane kaya ne muyuna ka sabali de ina be bo mo ke nyo kuma finyana ka dese o tene ka sere mais be fembe tulidi ne ka shufla do shufla mi Umar a kilenti ta ka kilinto nyame kilenti ta ka kilinto wante fe ka yenyela nga don eredi parce que ka don ante sa ka dala nti wele ibo don 2 jours bege be ne ga appeli yuna nti wolente message chima parce que mba bunya donc iba fa fenenya akam bunya ni nga turbe dum nan te fe ka message yukun te fe ka appeli nte fe ka se nga dala fati nyafe ala ka sabara nte fe ka yenga dala nyame au nika kuma me au de be muso unya do nyona nika kuma me ne ma dobo ikan duska ko na pida tension bi fa tension iyo yi no ti sabali e go nega tension ko fa depuis ne donné ka so ya ha kerdi mine nimne ama donam fari ko la ko sebe suno samba so ni sara tension mi meni la ke ibe de na tension fe fara nyame ngoma ni ne sara ga dusu ka shibulu wallahi alanti ya fima wala kan joki kono ni mana sira to kana tigenti ya fima tellement ke be ne tonyo ite sana ga dusu ka mo gola ite sa ha Allah akbar Dieu dungu kuma fati yere yele do dusu ka shile do wa di dusu ka shile bi wana dungu ne ma ye depuis dongolo kera kal Allah fiale do kabri arama furla kana ite ko do blaga bi bolo te sa ha
Nyame. Nyame ni fene kabako de. Ne ta romna ke chum no. Ne ta mari organisation wa munu do ne ma saka fam. Ne re bolo. Muso fla bi bolo, saba bi bolo, nani bi bolo. Abe itayi sa obu bela ko. Mais sharia fana mi fo. Ala sona mo to sra fe. Ni flerom nani. Nene man janto ni be saka to dan. Wallahi. Te ko ni fitina ba ta ka daw. Ha? Ene san joli ke fula. Ngali bi. O ko kelen quoi. Il va faut ko akama furle kana. C'est-à-dire fare wula la quoi. D'accord. Sharia mi fa meta usraka. Ika shukote. Nala sona usufla. Ibn la yine ika la yine mi obke obasabati. Nala sona. Nala sona ika la yine mi obasabati. Na fo nyaka mi la tu. Dungu dokuma. Dungu dokuma. Nous fashion la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne bali mati la kao, an ne bali mamse la kao. Au munu magobe titi qualité mauna. Ao 100% coton. A evoli jona kana bergona business santé la. An sigli no bamako sukuba kono énergie kerefe. Immeuble mari simpara. An ne jolo sino flenni. Na magobe kuna funi awerola. Aywa, a evoli jona kana ngani tisi non segere. Fatih. Ça va? Il fait bien. Oh, c'est... C'est là. D'accord, Allah a la fiole. Amina, Amina, Amina. La dormi. Si. T'obligé trop. Son numéro là. Ta soula. Comme il fait mandi là, il t'a dit à kia. Il me fait un débris à kia. Ça va le ça. Ton égalité. Ok. On va le sortir. Ya ire. Dans l'internet du gars sorno. Dijila jaga débrouiller ire kata warta kana. Yame. Problème tala. Ere le fanga mo ki la fana. Bon. Comme dumuni ni batene sika la ni salati don pomme de terre do solo. Salatin pomme de terre. Borega dia. Ah, une chose venir de la corridor. D'accord, problème. Si kuma fene bena. OK. Ni kari amore de. Problème tala. Ni ta nettoyage la. Ni débrouiller ta warta kana. Son do ni na nian. OK, yame. Problème tala. Kana son. OK. Ni yɛrɛ ɲininka ni bolo k'a yɛrɛ de sera a dan dugu la quoi. A taakolo a bɛ nin kunna k'ale tɛ taa yɛrɛ de. Arama i bɛ ka fɛn min ɲini halisa i m'a sɔrɔ nka i b'a sɔrɔ dɔɔnin don. N bɛ n fasi wɛrɛ yir'e la bi a tɛ gɛlɛya wala ti caya. I bɛna fati version 2 i bɛ n'o ye janni i ka se 10 ma. Tɛ foyi f'i ye.
sigue dentro de la ganancia. Si me gente y me fala. Te que leo. Allí. Y ya va. Oye, vamos a ver. Vamos a ver. Comme ça. Pas bâcher là. Mon téléphone, oui. Qu'est-ce qu'il y a dans mon téléphone? Mon luna est jeune. Il faut. Oh, il faut. Aïe. Non. Il faut t'arrêter à soulever. Aïe. Ara mari tranasa na t'oublier. Ara mari t'oublier parce que. Baitin pusia jangan si nawa. Comment ça qu'il a foutu quand même? Aïe, ça va. Ça va? Ça va? Kan singa kwe. Ni kongo bila ite arama wila ana dumindima. Arama wila. Arama. Nam. Papa. Papa, ça va? Basti. Basti. Ça va. Inichi. Il est par là. Yoro. Ya, ok. Comment le Comment? Ok, nyame. Nandi musa. C'est bon. Toi, non, combien de coups d'internet? Nala sana. Papa, dumin plan. Guru. Awage. Fadi gogo salatire ni ke balabi. Gogo regla. Avec la femme salati. Mais ce qui sera salati to ni lale. Ka dum la. Ada manda la opi. Amancha feni. Guru sone a ambeta ke salati. Ba. Tu juto. Now, I Need to know. Papa mengera. Papa mala. Ni alati. Mbala. Iya kan ini kala. Mbala. Papa iri bikani jati go. Ole wangasra. Mbala. Bebe ka kulu mbala. Yumi. Tati. Nini dumenya wakati mna metania. Meta done. Ifati. Nini ema dumin kiano. Ni salati baglanga ka mwaya do ni kla foni kla lantara minonko. Ni da. Arama beta ne ko ba. Arama beta ne ta son dilima. Aka fende beta. Baba. Beta ne ko. Ni taro ko mbora nini je yoro kana. Arama ti si fushi de la. Ma be ni be arama da la keta ndo aketa. Ni be ta arama ga daga la ja ko fe karsa. Yini kala anteni ko ko agendo anteni na jinya agendo. Ni sanya na ke. Mangene minga bana duska shilaw. Tisigani. Ni no ko le ngeta. Wa ali bi ko na afro ke no soro be ke soto bila. E ko ko ni re to ya. Papa o mani ne chef fole ga dumini ga. Me tu sa che, ama ko ka fi se no. Ale be ka di de me ka to bila. Papa. Ni ala na kira ci abeka kaloni ti. O be ka kesa boni dun. Salati dron klani ma. Bitai wani masika dun arama. Salati dron klani. Papa ko ne ni mbora ga fati an bora ga dumini ne ke sansa. Ko na sa ere mana na sa, ere mana ni salati klani sa. Jona na.
Oni tekilini. Oni ngon tekilini arama. Ai mi. Era bora ka fasa ai mi du. Ai ni do dun. O neta. Neta ro yemi ken na ka yele matanto. Ere kan amula ka kuma. Wallahi kan amula ka. Ere ka laje. Ta duni fa ko ba ni suguru chama nya gamne no. O ka saratila. Ka ko kala ka suguru kala. Ira na sa yayi. Papa. Iba fa kan ne wonte dore do ne salati mun bla o kuntita iba fa ne fa papa woni salati mun bla o kuntita fatika ere nyininga to fati dalembe ere bana dalembe nga bana gilanga me ara makana galum dala ibina mun galum dala makana ere na ne tugo di papa ne ma du ni bla anyininga ka ay mundu no kumbetani no me se mer ko ben ala de grâce ne ga duma de gara ngolo juma amanyela ngine na lari kana ga warme ka ka tobli kai ntaro nga lawa me keta sno me kana na che ya do nyuma ngwa ya to che o fude nyana e nyona msoro be du kono etseto billa eti molo ya e msoro ba ka duni serati doro alle repsa ngla ne cheto ni mi ye chene repsa ngla ita je ne sais pas sukuru ni ko ngam nyona ko gafena ibina xiza ibina soro o da do krom sukuru arama beta abi ka dalea wallahi ali kono dim fleni la docteur yafu ko ni bi to ka dumuni kunta mun don sisani ko bi ka kono dim blana ko na ka najini o de fila ka kono dim blana mais ne tu as fait te donner ka kuma la i yɛrɛ mana bɛna ye salati gansa mi bila ka so u ti tigɛ tobili la ni sera waati min na bɛ na o ye kuma ne me o ne kuma ka nin makana yɛrɛ ɲɛna papa ni to ye sai ka ti tɔw tɛ kɛnɛ ɲɛna mais nin makana ɲɛna ne b'i ɲininka o kabiri ne nana i ka so ni ne chef fɔlɔ de ka tobili kɛ yan nɔ ne kan t'o ma fati ko don o don ale de bi i ka tobili k'i ye mun ne b'a jira ne na k'a fɔ o tɛ tiɲɛ e y'a ye wa ne bɛ yan wa nin b'a ye wa e tɛ yan a y'a fɔ mun na ni kɛra ɲɛna o tɛ nin ye wa ali ni yɛrɛ i y'a dilannen de a dilanni ɲɛna dɔgɔtɔrɔ de bɛna taa ko wa ni taa ye ko i ka bɔ i ka taa dumuni ɲini kaɲi ne bɛ bɔ n bɛ taa dumuni ɲini olu ko yɛrɛ tɛ ne we n'importe quoi et puis a da bɛ kuma na i fɛn kolo kɛ ka na i tɛ mɔlɛ o la i bɛ tila ka na kɛ kuma de mɔni f'i ka mɔlɛ dɔɔni quoi bilayi Fati e bɛ taa ni Fati kuma kan ne sara ni nin ye dɛ e de dalen don i ka bana dilan kan n nana ni n ka ŋɛniya ɲumanya ka n'i ka nasɔngɔ minɛ ka tobili k'i ye i b'o tiɲɛ e nin dalen t'a kan k'i ka ne ni n cɛ bila ɲɔgɔn na Fati wala i tɛ se Fati komi i dalen don i ma ŋɛnɛ ni nana ni n ka ŋɛniya ɲumanya ye ko n b'i dɛmɛ i ka tobili kɛ ne y'i bila a la i m'an bila a la n'i bila a la i m'an bila a la i ka muso kunya de b'i bila a la ne ka muso kunya tɛ an bɛ ɲɔgɔn kunna cɛ kelen de kunna donc fo ka diɲɛ wuli e hinɛ tɛ ne minɛ wa ne mako t'i ka dɛmɛ na Fati ne hakili la an ka kelen an mun kelen n'an ye kelen e kun tɛ sigi ne cɛ kunna an tɛ kelen ye dɛ cɛ ko yɔrɔ la an tɛ kelen n'u bɛ ɲɔgɔn ye kɛnɛma de piɲɛw an bɛ ɲɔgɔn ye kɛnɛma de an bɛ kelen ye balimaya la kɛnɛma de mais cɛ kelen sigi ko kelen mais y'a kelen ye bɔn ye an ɲɛna Fati i ye bita dɔrɔn de y'a la fɛn wɛrɛ bɛ kɔfɛ wallahi e y'i ta kɛ ala de b'i sara wallahi ala tɛ i ka bila la ni e ma jija e b'i nu fiɲɛ ko i ɲɛ ye wallahi ala tɛ i ka bila la i bɛ sɛgɛn dɛ i bɛ sɛgɛn ŋɛniya juguya min b'e la i bɛ sɛgɛn ne yɛrɛ dabali banna o ɲɛma ni ala maa min m'a bon ne nana ni n ka ŋɛniya ɲumanya ye ka na wari jan ka tobili kɛ k'a d'i ma o laban bɛ k'a kɛ furusa ye n bolo ko ne bɛ taa n fɛ yen parce que ko ne ka salati k'o ma dilan ka ɲa a sinaya tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw b'a fɔ ko sinaya gɛlɛn galada ka cɛ de don dɛ nin kuma in ye tan ne ye walayi i ye ɲuman kɛ kara i ye juguman kɛ kara i ma kɛ gɛrɛgɛrɛ ye ne bolo sinamusomaw n'an b'a jateminɛ nin ma ɲi dɛ ala ka bɛɛ sari jinɛ ni ŋɛniya la mɔgɔ famana ni baro ɲɔgɔn ma koyi ne y'an famana o walayi tan fana bɛrɛ tɛ yen ne a bɛ kɛ cogo di e t'i ka so kɔnɔ ne bɛ n ka so kɔnɔ a bɛ kɛ cogo di ne ko an yɛrɛ tɛna ko dɔ ɲɛɲini k'o kɛ an ka to an ka bɔ nin na i n'a fɔ cogo di baara kɛ
o bonga do o ma fisa ni don o don n'an tɛ tele lajɛ la i t'a sɔrɔ an bɛ tiktok kɔnɔ telefɔni lɔgɔbɛ la baara de bɛ ka sɔrɔ ne kɔni ni sisan baarako bɛ kalama a kɔni ma nɔgɔ sa i ka dossier déposer i bɛ to taa ni ka segin na i tɛ wele ni yɛrɛ i yɛrɛ bɛ décourager de mais i k'i jɔ ne bɛna fɔ n fa ye komi relation b'ale la a bɛ mɔgɔ caman dɔn n'an kun sera ka stage dɔ sɔrɔ o kun tɛ fisaya olu se a yɛrɛ yɛrɛ bɔ daga sunɔgɔ in na wallahi i b'o daga sunɔgɔ in nege fosi de tɛ ne yɛrɛ la cɛ tɛ se musokɔrɔ bi dɛ i yɛrɛ b'a dɔn wari tɛ jamana kɔnɔ jamana ka ja wari bɛ cɛ bɔ janni ka taa baga ayi dɛ janni ka taga baga jamana ma kɛ dɔrɔmɛ kelen min bɛ cɛ kunna a b'a la ka sutura de kɔnɔ sinon papa ka taa e yɛrɛ ma fɔ a la sutura o yɛrɛ ye fɛnba ye sinon tiɲɛ yɛrɛ la wari t'a kun mɛ alhamdulillah an bɛ k'an sagoniw bɛɛ kan ye dɛ mais o de tɛ laban sa Adama i b'a dɔn kuma dɔw an yɛrɛ mago bɛ jɔ fɛn dɔw la ale b'a fɔ ka wari t'ale bolo n'i yɛrɛ tɛ baara la i b'a sara cogo di a nege bɛ to i la ten tɔ ten dɔrɔn i t'a sɔrɔ fɛn i ɲɛ bɛ i ni dun fɛn na i tɛ k'a sɔrɔ mais sini an bɛ ka dɔɔni dɔɔni kɛ k'an boloma yɛlɛma yɛlɛma n'ale m'a da i ma o la i yɛrɛ b'a di i yɛrɛ ma o la hali an bɛ bonya dɔɔni n'a nana sɔrɔ an tɛ k'an bɛ taa baara la a b'an bonya wallahi mais t'inquiète n bɛna fɔ n fa ye n'a ye mun fɔ n b'a f'i ye a bɛ diya n ye dɛ wallahi ala sɔnna a ma ala k'a ɲaga d'an ma n bɛ sɔn ka bɔ a la an bɛ bɔ daga sunɔgɔ in o bɛ diya ne yɛrɛ ye koyi parce que dɔ kɛra daga sunɔgɔ in na mais sunɔgɔ in fana ka fisa dɛ n'i ye bonyalen ye k'i nugu k'i jɛ kuma ɲɛ t'i yɛrɛ la ayi e ye kɔɲɔmuso ye anw dun ye kɔɲɔkɔrɔw ye kɔɲɔkɔrɔya t'a la dɛ ayiwa ala ok n bɛ na sisan y'a mɛn problème t'a la k'an bɛ sɔɔni Fati. Ça va? Ça va. Oh, dumuni ko bɛ cogo di? Dumuni wa? Midi tɛmɛna. I ma taa ne wele dumuni ko la, ne ma dumuni. Adama i yɔrɔ e ne tilalen kuma la ye ne bɔra de ne yɛrɛ nana san sigi ne ma se ka tobili kɛ wa? Fati o bɛ se ka kɛ cogo di? O tuma an tɛ tilela fana dun bi wa? Madala bina mi dumuni yɛrɛ parce que ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na sisan fatigue yɛrɛ de bɛ ne kan wallahi ne tɛna se ka tobili kɛ bi tiɲɛ yɛrɛ la don bɛɛ n'a dugujɛ kan o fana ye bi ta kan ye o don ye mun kuma ye wari bɛ d'i ma k'i ka tobili kɛ e tɛ tobili kɛ e dun b'a dɔn ne tɛ se ka kɔngɔ mun n kɔnɔ lajɔlen de don Adama ni kabako ye dɛ ne de ye kɔnɔ da e la e tɛ se ka kɔngɔ supporter e lajɔlen don ne ma kɔnɔ da e la o donc ni n ko n sɛgɛnnen don n tɛ se ka tobili kɛ n tɛ se ka tobili kɛ i b'a essayer de i yɛrɛ b'a dɔn i lajɔlen don i tɛ se ka kɔngɔ supporter tɛ fɛn dɔ ɲini k'o da i lajɔlen kan walasa i bɛ se ka jɔ cogoya min na. Ne hakili la wari dir'i ma k'i ka tobili de kɛ. Wari dira ne ma ne ka tobili kɛ ni ne ko ne t'a tobi dun Adama. Problème t'a la wari mun dir'i ma i b'a tila kɛ i bɛ ne ta jan ka taa dumuni dɔ ɲini parce que wari tɛ ne bolo ne t'a dɔn ne bɛna dumuni dilan cogoya min na. Nin ye kabako ye dɛ e cɛ y'a dɔn k'e lajɔlen don a ma se ka wari d'i ma parce que ne tɛna na tobili kɛ dɛ wa wari min bɛ ne bolo Adama a tɛ se ka tila. Ne cɛ b'a dɔn ko ne lajɔlen don a ma se ka wari di ne ma e de tɛ ga la ni mun bɛ ga la k'o de bɛ dumuni tobi. Wa ne tɛ tobilikɛla ye Adama n tɛ ka tobili kɛ bi n sɛgɛnnen don Ala kama ni kunkolodimi bɛ ɲɔgɔn na kana na dɔ fara n ka kunkolodimi kan quoi. Fati ɲɛ b'a la i bɛ ka kasa tɛmɛ kɔnɔ wɔɔrɔ kan nin. Ne woloba bɛrɛ tɛ. Et puis i bɛ ka manamanakan minnu fɔ kɛnɛma n tulo b'a la i y'a mɛn ne ɲɛna e b'a kɛ komi i bɛ ne fɛ kɔfɛ i bɛ mun fɔ n kɔ Ala ka na n tulo don a la walima i hakili la k'i b'a kɛ ko ne tɛ bɔ a kalama de wa. Adama
ko ne tari tɔgɔ tiɲɛ mɔgɔ ye. Awɔ. Arama. Ni tɔgɔ tiɲɛ bi. N'a tiɲɛ sini wa n'a tiɲɛ sini yɛrɛ. Komi e bɛ taga da mɔgɔ wɛrɛw la kɛnɛma olu bɛ min f'i ye i b'o de minɛ ka na ne kɛlɛ. O tigi tigɛra ne la yan. Wa n y'a fɔ bi n y'a fɔ sini Arama n'i bɛ se ka min kɛ o kɛ. Ne tɛna fosi k'i la. Ne b'i O kɛra sa. I ye n tɔgɔ tiɲɛ bi i ye n tɔgɔ tiɲɛ sini i bɛ se o de la o. Yanni ka bɔ ne kɔrɔ ka taa fɔ mɔgɔ ye kɛnɛma pour que i t'a fɔ ne yɛrɛ ɲɛna. Ne ka sira b'e la k'a f'e ɲɛna. N'i dalen t'i yɛrɛ la de, n'i dalen don i yɛrɛ la i tɛ taa fɔ kɛnɛma. Ne ka sira foyi de t'e la. N'i dalen Mun ne ka sira foyi de t'e la. I ka sira kɔni bɛ ne na, n'i ka sira tɛ ne na, ne dala kuma tɛ k'i da kɔnɔ dala dumuni ye. Sɔgɔma Arama, midi fɛ Arama, su fɛ Arama, e ka sira tɛ mɔgɔ min na. I tɛ ka se ka hali respiration yɛrɛ ɲɛnɛma sɔrɔ k'o kɛ. Arama. N'a fɔra i k'e fɛn ne bali respiration ne bɛ da la. Ne bɛ k'i bali fɛn na mun tɛ respiration ye. Wallahi. Ne bɛ k'i bali fɛn na, ne b'i da la. I kungo de b'i da la. I kunnata de. O de b'i da la. Fa b'e de la. I kana dɔgɔya dɛ. I ta ka yɛlɛn ta sanfɛ i bɛ n dɔn. Ala a ye kɛra ne ba. Ne m'i wolo ne t'a ɲini k'i sugu wolo yɛrɛ. Arama ne tɛ dɔgɔya dɛ. Wallahi m'i dɔgɔya. Ni fa min b'i ɲɛ la. K'i dɔgɔya fɔ k'i bɔ Ala cɛ ne b'o b'i ɲɛ la. Hali den tɛ e Arama. Wallahi bilahi ne tɛ foyi ɲɛ. Ko da ɲɔgɔn na de don. Fa de bɛ na Arama. Hali sini b'i dɔgɔya. Hali sini. E bɛ k'i yɛrɛ filɛ cogo di? Ne ka kuma. Ni ne ye n tɔgɔla kuma sɔrɔ e da kɛnɛ ma, i hakili tɛ mun na o bɛ bɔlankolon ye. E de y'o n dala tɔgɔla kuma b'i da kɛnɛ ma. E hakili la mun de don? Bɔlankolon filɛ ten. K'i bila a tɛ se fosi la dabarabaya kan fɔ. I yɛrɛ subaga. Dɔ fila kelen fila fara kan. A dafa fila. Bila. Bila. N tɔgɔla kuma b'i da kɛnɛ ma. I hakili tɛ mun na a bɛ bɔ a la. Mun de bɛ yen? Bilahi ha e cɛ nana o de ye kunna ja sinon ne tun bɛ ko k'i la fo k'i sa ala ye. Bɔn kura mun de kɛra mɔgɔ tɛ se k'a ko don ka bɔ yan k'aw ma kɛ kɛlɛ ye. A bɛ ne nana cɛ fɛn si b'i muso la fɛn min si b'i muso la walayi bilahi si b'a la an tɛ cɛ ni t'a la sinon e ni ne anw Fati. Papa wallahi yafa ma ne kuma da bai. Pare bele. Pare bele mene buka. Sabala to ino. Adam. Mo fi abona ba teki kele no fa. Fare bona. I kunu no aw de bɛ ta la aw t'aw miiri k'a fɔ ko aw ye silamɛsɔnmaw de aw ye kelen ye a ye kɔrɔ dɔgɔ dɛ diɲɛ don o don f'a ka mankan de kun ne ka dugu na nɔ aw kɛ mun den wɛrɛ lu ye walahi n y'a fɔ ko ni misali tɛ aw don in na ko ne ka tigɛ mɔgɔ mana k'olu dɔrɔn aw bɛ kɛlɛ la kɛlɛ o kɛlɛ mun de kɛra aw tɛ se ka bɛn tile kelen Arama, aw tɛ se ka bɛn tile kelen, aw tɛ se ka bɛn kuma fɔ tile kelen ma. Papa ne tɛ o. Aw b'a fɛ k'an faga? Ne tɛ. O tɛ yan? I muso de don. Aw b'a fɛ k'an faga o tɛ yan? Problème t'a la. C'est très simple. Problème foyi t'a la, ne tɛ se aw bolo quoi. Aw tɛ ne faga. Walahi aw fila si tɛ ne faga. Papa. Problème foyi t'a la. Papa yafa ma. Ko aw bɛ fɛ ka taa ka du tɔw wolo. Papa. Aw bɛ fɛ ka taa k'an yɛrɛ ka aw to aw dɔrɔn na. Problème t'a la, ne bɛ taa. Papa yafa. Bila aw yɔrɔ. Bila. Non. Cogo bɛ so kɔnɔ n'an sigi subaga. Fati ne kɔnɔ bɛ ka n dimi. Ne de ye kɔnɔ da e la e ma ne bugɔ sa. Fati. Fati sabali i tɛ papa wele a ka taa dɔgɔtɔrɔso la. N t'a wele i ka jigin yɛrɛ n ka foyi t'a la e ma ne bugɔ sa subaga t'a wele. Senweb ye application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ
aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye. Application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store, o n'a ɲɔgɔnna caman. Aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Sendwave télécharger. Procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la. E mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔrɔlen to Sendwave la. Sendwave ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛ lakaw ani ne balima muso lakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamakɔ suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Marisien Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ. Bɛɛ yɛrɛ ɲininka kuma dɔ la jara aw ka famille na sisan suraka dɔw bɔra aw fɛ yen jara i bɔra suraka dɔ la non E wa mun fɛ? parce que c'est-à-dire beauté min b'i la cɛya min b'i la non ani e jamu n bɛ k'an yɛrɛ ɲininka parce que e ka beauté n'i ka jɛya n'i ka sarama ni c'est-à-dire i ka fɛn minnu b'i la quoi o bɔra yɔrɔ min na quoi o de kama des fois ba ye suraka kunda mɔgɔ arabu kunda quoi en fait. E papa o mɛ ne ka cɛya dɔ bi dɛ. Ayi diɲɛ dogo don n ko i sigilen kɛrɛfɛ ɲɛnafin bɛ minɛ ne m'o f'i ye han. Papa jɛya i diya de don wa. N'an fɔ ka diya ye sa. I sigilen kɛrɛfɛ i ɲɛnafin bɛ. Yɔrɔ ok ne ye fiya min ye b'o dɔn hali ni ne m'o f'i ye ou bien i muso dun. I bɛ baro tiɲɛ de quoi i b'an to baro la dɔrɔn ka se ka baro tiɲɛ kuma bɛɛ i ka foyi bɛ taa. Ayi sa mɔgɔ k'a kɔrɔmuso fana ɲininkali kɛ komi i m'a ye n nana salon kɔnɔ i ɲɛ t'a la. ne y'a f'i ye n'an bɛ baro la souvent kuma dɔw la i b'a dɔn baro ye fɛn dɔ ni mɔgɔ min ka di ye n'an bɛ baro la aw bɛ bɔ dugukolo yɛrɛ sanfɛ quoi a bɛ bɔ dugukolo sanfɛ aw bɛ yɛlɛn de quoi donc o yɛlɛnni i b'a to an ka taa di mais kuma bɛ kuma la n'i y'a fɔ dɔrɔn i b'an lajigin duguma bon i filɛ k'an lajigin fo duguma de. I ko tɛ papa. A tɛ hɛrɛ mɔgɔya. Hɛrɛ mɔgɔ tɛ dɛ. A bɛ yan. I b'a dɔn a taara yala de. Ko mɔgɔ min Fati ye n dalen na a nana sɔgɔmada ne y'olu sunɔgɔ la waati min o y'a sɔrɔ a bɔra. Papa ne tɛ jigin Fati la o la koyi ne bɛ jigin e de la. Fati filɛ Fati bɛ ko o la so in kɔnɔ yan fɛn bɛɛ de bɛ k'a ja don a la. E cogo di. Wala e de bɛ k'a ja don a la hali n'i y'a ye ne ka kɔnɔ tiɲɛna Fati nɔɔni don mais e ma se ka fosi kɛ n y'a f'i ye i b'a gɛn a tɛ furu ɲa furu yɛrɛ de man di Fati ye bilen i b'a garder i ka so mun na ɲɛci mun bɛ Fati la so in kɔnɔ e k'o fɔ ne ɲɛna han ne ye min f'i ye ɲɛci kɛlɛ a tɛ Fati la so in kuma dɔ bɛ kɔnɔ ne b'a f'i ye kuma bɛɛ c'est-à-dire i tɛ a faamu quoi kɔnɔ dɔ bɛ yen n'a nana i sigi banni ko b'a kɔnɔ a bɛ fɛɛrɛ mɔgɔw k'a fɔ ko walasa ka taa est-ce que i y'a faamu bon Fati a to yen a bɛ aw yɛrɛ denmisɛnninw ka kuma sisan ma ko gumɛ wa gumɛ gumɛ de b'a kan papa a bɛ to nin na sisan a bɛ taa yɛrɛ ka sɔrɔ ne m'a kɛ papa Fati tɛna taa yɛrɛ ye koyi ɲɛci dun tɛ Fati la so in kɔnɔ yan o ɲuman ye mun ye a bila da la ne ma jate a bila a bila da la Fati tɛ ɲuman fosi de kan ka kɛ so in kɔnɔ yan moriso taga a bɛ bolo la a bɛ taa moriso de la a bɛ fɛ k'anw fara de a y'a ɲɛɲini ka sɛgɛn a m'a ɲɛ sɔrɔ de walayi hali kɔnɔ in tiɲɛni mun yɛrɛ e hakili la ko Fati tun bɛ fɛ ka den in faga a bɛ fɛ ka ne yɛrɛ de faga dɛsɛla ne na de n tɛ se k'a bila sa ayi ne tɛ se k'o bila ne tɛ se k'o e ma kuma o papa e ma kuma o ala kitira o la ten cogo la ten ala ma kita balo ala kitira fɛn o fɛn balo la problème t'o la et puis e tun bɛ débrouiller grosse la foyi ma tiɲɛ i ma problème sɔrɔ a kɔfɛ foyi ma kɛ an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala ka dɔ wɛrɛ nɔgɔya o ye tiɲɛ sa mais e ka kuma Fati ka tagali ko in na ayi Fati tagali ko in bɔ ɲini Fati tagali ko in bɔ ɲini a bɛ taa yɛrɛ o
Ok. Taire parce que e ka mi mo ni from fo ni fati fena mi jojo la e kunte no. Ah. O kuma de do. Ayo kuma ta san moto. Ma fɔ k'anw tɛ to jala ni ma kuma modèle dɔ fɔ mɔgɔ la ten. Bon i b'a dɔn o de kama fati ko kuma n'i y'a ta o t'an fɛ a bɛ laban nin cogo la i m'a faamu parce que n t'a fɛ an ka baro tiɲɛ ko fati kɔ. N'i ko tɛ problème t'a la. Sinon i yɛrɛ an bɛna ka taa boîte la dɛ. An bɛna ka taa boîte la. Hali o ko ninnu boîte la taga ni fɛn ninnu nin bɛɛ ka di ne. Mais ni daminɛ sisan nɔ a fana bɛ ni nun jɔ de a n'a kuma n'a mankan n'a fɛnw kuma bɛɛ pour que ka mankan éviter yɛrɛ o ne wulu bɛɛ dabila. Papa, i kɔni t'a fɔ k'i bɛ ka ban ka taa n'i boîte la Fati de. Non o tɛ sa mankan ɲɛ sara. Mais i ni Fati y'a ta kɛ i fɛnɛ sa i ni Fati m'a ta kɛ a. Non ka di ala boîte la. A bɛ kɛ. Olu foyi t'a la. Ni ala sɔnna. Yɔrɔ. Papa ɲɛ tɛ na. N bɛ cogo di. Anchu. Anchu. Yɔrɔ dɛ k'an sigi. Non, fɛn ka di ye o bɛ kɛ n'ala sɔnna. Yɔrɔ. Anchu papa. Aba ça va? I y'a faamu. Papa. Y'a faamu. Ni muku ye. Amu. Mais ni muku sugu ye. Ne muku sugu de. Ne tɛ yan o ye tiɲɛ o mais ni muku aw cɛkɔrɔbaw n'a musokɔrɔba ni bara de. E yɛrɛ cɛkɔrɔba to ye t'i bolo da i kunna dɔɔni sa. Denmisɛnninw ka baarakɛta hali bi cɛkɔrɔba de b'o la. Muso ɲini jɔ. Ka cɛ dɔgɔya k'a nɛni k'a buja quoi. Ni papa nin to yen sa. An ka lamɛn an ka tɛmɛ n'an ka baro ye. An ka tɛmɛ n'an ka baro ye. Ne baro kɛ. E kun taara? Ne kun bɔra. Taara ci da. Depuis kunu o bi. E bɛ se k'a fɔ k'e ne minute 5 kɛ ka ɲɔgɔn ya kunu ni bi. Papa e se k'o kuma fɔ i kelen ni ne kelen so kɔnɔ janni i k'o fɔ tan. Non. E de y'o ye bɛ da bɛ kuma pɛtɛ i kelen muso ni ɲɔgɔn cɛ ni n ka su bɛ tan dɛ suko bɛ tan dɛ n ka kana n ka su kɛ tan dɛ kana n ka su feere kana n ka su feere e bɛ fɛ ne ka kɛ cogo di i bɛ fɛ ka mun kɛ o n'o kuma b'i da kɛ i b'i jija k'an bonya ni k'an ka su ne yɛrɛ fɛnɛ bɛ waati min kɛ e ka so k'an bonya k'o respecter quoi ne ye su fila min k'e fɛ yen kunun e donna yɛrɛ minɛ zoro yɛrɛ passé o b'a sɔrɔ ne sunɔgɔra ne sola ka bɔ o b'a sɔrɔ ma wuli ka bɔ sunɔgɔ la a ma kɛ ten bi n tilela yan i mana min ye ɲɛna ne ka so nɔgɔlen don n ka so kɔnɔ finiw n bɛ fini min don ka bɔ fini fɛn bɛ so kɔnɔ a bɛɛ nɔgɔlen don k'e ye furumuso ye. Papa o kuma fɛnɛ bɛ se ka fɔ e ni ni ɲɔgɔn cɛ kɛ e bɛ se k'o ne gɔrɔn de la so kɔnɔ ka sɔrɔ e m'a kɛ publiquement tan tɔ. E ma n'i jɔ san publiquement ka ne nin dɔgɔya wa. Dɔgɔya. E ma ne lakari sisan wa. Aw muso fila de bɛ ne bolo ni kelen t'a ɲɛ kelen b'a ɲɛ ne t'i jɔ i jɔyɔrɔ la ale b'a jɔ a jɔyɔrɔ la komi i dɛsɛra. I dɛsɛra. O ye ka kuma bɛɛ. O ne ka kuma ye. Ok. I kɛra musokɔrɔba ye parce que ni muso kɛra 2 3 4 dɔw b'u yɛrɛ kɛ musokɔrɔba ye k'u sen bɔ a la quoi k'u mɛrɛmɛrɛ kɛrɛfɛ k'u ta kɛ san n bɛ conseil kelen dɔrɔn di ma i bɛ se ka to ka taa misiri la san i bɛ to ka taa seli ka taa ala deli an ye i y'a faamu i bɛ to ka taa dugawu k'an ye. Ayi Umaru donc e ma fɛn foyi ye ne la e ma ne ye cogo foyi wɛrɛ ye bilen fo musokɔrɔbaya ne ka taa misiri kɔnɔ ka taa foyi t'i la e bɛ tile banmuru fɛ yen sɔngɔw fɛ yen yala yala fu la k'an ka wari ta ka taa tiɲɛ ten e ka baara kelen ninnu tɛna nafa ɲɛ ne ye a tɛna foyi ɲɛ ne ye a tɛna c'est à dire e yɛrɛ bolo ko fɛn min bɛ kɛ o tɛ ka kɛ i sago tɛ ka kɛ i t'i yɛrɛ lafiya i la ye i ɲɛ ma nɛgɛsi cogo la ye depuis dugu jɛra i b'i sen kan kpɛ muru ni somaw da la i bɛ ka n ka wari ta dɔrɔn ka taa diɲɛ o la a tɛ ka nafa ɲɛ i ye a tɛ nafa ɲɛ a ye. Cɛbakɔrɔ filɛ i ni ce. I da ka di n'i ka ko fitinin ni jɔ wa i yɛrɛ kɛ cɛ dɛ i jɔ i jɔyɔrɔ la dɛ a bɛ taa dɔw kuma fila tɛ yen aw muso fila de bɛ ɲɔgɔn n'i dɛsɛra i lafiya ni muso filɛ bɛ n wasa don o la komi e dɛsɛlen don k'i sigi i ka so ale b'a sigi e dɛsɛlen don k'i occupé i cɛ la i kan ka n bɛrɛbɛrɛ cogo min na ne bɛ so fila min f'i fɛ i dɛsɛra o la i dɛsɛra ka n bɛrɛbɛrɛ e b'i ta k'i sen kan problème t'a la muso fila furu kun tɛ dɔwɛrɛ koyi n'a ma ɲɛ yɔrɔ dɔ la i taa yɔrɔ dɔ la. Ni ale bɛ yan komi i dɛsɛlen don n'i hakili sɔrɔ murifi taga yala fu kuma kirikara fɔ terimuso kirikaraw nɔfɛ yala n'i hakili sɔrɔ k'a dabila an bɛ bɛn a la
y'a faamu n'i y'a dabila don min na an bɛ bɛn a la n bɛ yɛlɛma n muso ka so y'a faamu n bɛ yɛlɛma yen don min na n'i ko n sɛgɛnna a banna n'i hakili sɔrɔ n bɛ segin fɔ i bɛ taa yen da ko kɔngɔ i b'a fɔ n ye n bɛ segin ka na n bɛ su ta a normal la sinon su t'i bolo bilen dɛ su t'i bolo bilen n y'a mɛn i y'a faamu su t'i ni ne cɛ bilen i b'i jija papa sɔgɔna da yɛlɛ nɔ i b'i jija li ni armoire min bɛ yen i bɛ k'olu fɛnɛ dɔ ye cɛbalankolon ko ne tun ye ta ye bi ye ne ta ye i kalekan kun tɛ ko f'i ka ne lataa ne ni e fila mun bɛna taa an bɛ n'o ye i ye baara minnu kɛ fura minnu dir'i ma k'i ka taa kɛ i ka morikɛ wele ko fura in k'an ma ɲa dɛ i y'a mɛn i ka morikɛ wele ko baara minnu kɛra k'an ma ɲa awɔ jugu sago subaga a ma ja gingin ɲini ma to ten de laban ne bolo bɛ kɛ n kala ye ni maloya wɛrɛ tɛ min kɔ diɲɛ kɔnɔ bilen sa Umaru filɛ k'o de ta k'o da ne kunna n sinamuso sigilen ɲɛna ko di ne ye somafɛ taga ni morifɛ taga dabila don min na ko ne ka taa de nɔfɛ ne yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ ɲininka sisan nafa jumɛn de bɛ nin na dɛ ne ye nin fɛn o fɛn kɛ ko cɛ ko o cɛ kelen tilala ka taa ka ne bolo da ni ye n ban ka so jɔsili ma k'an ba ka entretien kɛ n cɛ la ka boli boli dugu mana jɛ dugu ni dugu ka taa ko n bɛ taa fura ɲini walasa Umaru bɛ se ka kɛ ne kelen de fɛ a ma kɛ n kelen ta ye n'ale tɛ n furu bɛna sa manamana ko la ni n sinamuso kelen ni n'o fɛnɛ tɛna na kɛ ni ko in na ne ye ko sugu bɛɛ dɔ kɛ nka n'an fɛnɛ m'a lajɛ sinaya jɛlen ye gala ye o ye tiɲɛ nka f'an k'a dɔn ko cɛko in fɛnɛ ye badabada de n'an ma ɲɛ dɔ farala an kan ka ban an k'o minɛ ni Ala ye an bɛ min ye boliboli la ka taa somɔgɔw fɛ yen nasi ni mun yɛrɛ la ni jɔsi ni tɛ fosi de ɲa an ka occuper an cɛ la o de la an bɛ se k'o fɛnɛ a récupérer ka bɔ dɔ in bolo sinon an bɛ ni boliboli minnu kɛ dɔ in fɛnɛ bɛ ka occuper a la jagoya hakili bɛɛ bɛ taa o de la an k'a lajɛ an ka ɲɔgɔn minɛ sinaya la foyi tɛ bɛn bɔ désormais ne bɛ n sinamuso kɛ komi n balima ne t'a jate n sina ye bilen i b'a fɔ n yɛrɛ wolowolo dɔgɔnin ni fɛn min ma ne sɔrɔ o t'a yɛrɛ sɔrɔ bilen walasa an cɛ bɛ se ka sijan sɔrɔ walasa an denw fɛnɛ bɛ se k'u kunkɔrɔta don dɔ walasa garisigɛ ɲuman bɛ don an ka du kɔnɔ sinon ni sira in kan ni hɛrɛ fan si tɛ dun ne jo foyi t'a la Ala ka yafa ne ma Arama fɛnɛ ka se ka yafa ne ma koyi ne filɛ nimisa kɔlɔn yɛrɛ de kɔnɔ bi hali n t'a dɔn n bɛ n ɲɛ kɔrɔta cogoya min na k'a lajɛ kuma tɛ Umaru ma kuma foyi de tɛ ne yɛrɛ da tuguni quoi cɛkili kana koyi Allô Sally, ça va? Dieu merci. Ah ok, ne kun bɛna fɔ n ko n'i bɛ sugu la i tɛna n sama nafɛn na i fɛ wa? Ba i bɛ se ka kɛ najinaw ye o. Mɔgɔ tɛ yan ko min kelen don fɔlɔ. Awɔ n bɛ se k'i kɔnɔ. Walayi komi tile in t'an tɛgɛ ma dɛ ni n ko n bɛ taa sugu fɛnɛ la ka na a bɛ janya dɔɔni ok problème t'a la fɛn fɛn bɛ se ka k'a la dɔrɔn i b'olu san n'i nana n bɛ wari d'i ma yan awɔ problème foyi t'a la. Fatigue de bɛ n kan o de bɛ k'a kɛ awɔ k'an bɛ sɔn
ni nana na yake hali ni ma yele be kuma fɛn min na fɛn min yɛrɛ bɛ taa minɛ la awɔ ok k'an bɛ sɔnni ni kun tɛ sɛgɛnnen n'o bi dɛ jɔ ne ka wuli ka n ka daga sigi n ka na ne ka n ka daga sigi ka n ka baaramisɛnnin tɔw ɲɛnabɔ ay son na arrangé. Fati. Nam. Et puis on est à Nombika ni ache. Papa, ça va? Basté. Quand même. C'est la journée. Ça va. Et Fati, dali, tu dois dali baina. Dali te ça papa, era ko ni bulu amina fuite na dali ko. Mais nga yoro de la be. Ne tu be fo nyanga ngono di. Ni bi ganyi ngon na ri arranger. Bon, et donc, ma kongo bari ben nasa. Kongo. Isi dondoro abimo. Maman. Atoy doro dondoro. Afembe kerala. Fatigué merdier le quoi bien là. Tu dis 13h passé le bien que maman. Papa. Ça va ça. Dondoro abimo. Mais bon. Egati ko sajani be bata ko to demande jikarewa yiwo ye ko te ko men shingola ni mana kuli kama bi duni ke meta barakaro la me barala papa ni ba don sa egati ko ba jani be bo ko la be na duni so nya ta balka nte kula be duni ko ka duni ke ka tabarakaro la kamuko sori ko sa ay sigida e mu ke junne re kono ye mu ke papa sabal sa dans peu temps be mo sigido ni ngana zongo di tobli ka ke aka mo atanga duni ka atanga e jora na kamu toute la journée on était fouillé là 20 min bi bolo ka tobli ka dron ka blanye il de soro fana hein yoro ne continue na so kon boka tuni sa ka fin sans dun sa kana ma kono kodo bi Fati ni de soro la vraiment je suis désolé ni de soro la bi c'est moto là vraiment oui bita kuma ya do bita kuma hate parce que tout le temps men ko kelen na ko donc on amène kuma kelen na dumuni mi ta ka tulu doro ne mina boy sigi tayo ko janga nga soro dumuni sigilen bede dumuni mole sigilen be ni na doro ibadu très bar papa ne fene kun taro ngi bina sisa ima foni nyana kibina ne j'ai pas besoin ka fo mena gaso Fati j'ai pas besoin ko fo t'obliger la muso koni ni be t'obliger la de ye muso nyenema de t'obliger iba ge ka mo ka be midima dumuni mole ndo ka sigenya kunu me kune mana soro mole ndo ka ne dana kunu midia ne dana midia n'importe quoi. Comment on a rien à papa, nous qui ici donne ça bien mon. Fati mega mi vie ni te se. Vraiment bi boala. Bi botobilla na la fia. Ama ko da bla ko. E bi c'est botobilla. Chérie. Nyeme. Papa. Ça va. Il faut essayer de me préparer la moumine. Fati dia. Ni afi ko Fati ka duni mo ali bi dala. Hein? Comment j'ai quoi il n'a pas fait une songo boy ni ka so fina duni ke il n'a so 13h passé al be ka duni maman soit disant que ouais tout le gabo mi ko no ma duni ga e na ma duni ka ko na medida mo ko bara jigene na papa ida to anona sa o kana balela ni te dongo dori wa ah ne dongo dori nale wonne gala do dumin te ke erla soit ni dum nya jarake ni dum nya jatake wala dumin te ka erla o kuma be arama ni bene fe ko de la gi mo jeni hein bi dumini ngem sogoma iba ge midi wa shufela fe fe ne mu kadi ore be to be gadima e ke la ya bay ni ba le fe ndoro ibe boyi chugo ere la wallahi so mo den do fure de ngire ambo arama iteni sigi kibina mana kan foni ga sogone ya me nabi efi kati kongoke ni moyala ne to sebeni na tinga woni sinyata sebeni na koka donc ne mago foi de tola itena fa kibini sigi ga sogona mana kan fa ya ne
Ika sokon ni kile na sokon na. Ni be na do ma fora de kan flaje. Umar kan ga dai muso yana ti mana kan fola. Bon kuna te mana kan fola ba ka tienne fille. Ba ka tienne fille. Ebe ara ma de quoi il a problème mi ko ti tienne fait quoi c'est ça ton problème. C'est ça ton problème. Ah adama yani. Ama shigan to la. Papa. Dumini mon meni fi no. We munafike. Dumini be efi abe de fi shubia. Abe de fi anga be yanno de bi. Na to ko ngan che fa sa. Tanku. Dumini me fi. Dumini. E ka dumini. Be de fi me dumini. Ala. Be de fi. Ibe ne fi me de fi dumini. Dumini be mi. Dumini. Ne to ko la passer combien de faire. Il faut y da turko kuma hey aw la beni aw fla be furu ita aw fla be kelene bulu ni desaran kale ko duni be dumi ke ko moro te sharia c'est ton problème avec ton sharia de la fla furu be sharia de batu e ma fa dumi mi fi tanga dumi do fri san kalu tan fla kuma kele ha man shikola Ne wonte nan che ci golo ko ga fa ni kuni bin dadu ni java bazen duna ni ndala me sari nene ala Umaru isi soni ndoro nabe mo ibe dumuni ke ay muso fla de binibulu oni aye bi eti saka kle kongola parce que muso fla be bolo tea arama yere bi na jona ka java bazeni no polmani birieta yala ko dumuni ma de ka su wallahi Umaru na fora ko muso fla bi bolo ni ma kle wallahi bita ala sodini ni koni niti kuma mais ala nyebe ko be tiena ebe ne de fiyan bi kar sai sigidor ere takali mi fleni sisan ko ba soro na mona iba ne ga dumini na ko aramata awo dumini ma arama ka sokono yoro alimentation ne stokeli mi alima ka sokono yoro nga ala de bi sara billahi Umar funa soro e fene mane furu kana ne tonyo e ka suya no sinjelo ko bolo jeri no wallahi billahi ala ba boyla neti foi finche ni baraji ala ni umkela na fora Umar binka amsu binka asumo binka ala ri nyebe ko belade ne abedi ala rima Home nous fashion la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima telakao, an ne balima musolakao. Au munu magobi titi qualité mauna. Ao 100% coton. Ayevoli Jona, kana bergona business center la. An sigli no bamako sukuba kono. Énergie kerefe. Immeuble mali simpara. An nege jolo sino flenye. Na magobi kuna funi awerola. Aywa, ayevoli Jona, kana ngani tisi non segere. Fati! Fati tea! Nam! Me? Fati! Ala ba mungera. Pere na tambe. Ichewe muna dugu wana iba kalama. Abe muna. Ewe Umar ka songo tiga wo kalama. Duna yo kula. Dugo mambla ko. Odora. Martiso. Ore dora ya Fati. Amore le yankui. Ere duna yeto kalama suno ni fale no la deu. Umar sona? Oh. Ça fait un moment maintenant ne be ka Umar ga téléphone kraki. Ara mai fena jaga gelene. Awo. Umar be jien fen feye dugu kono. Ne ara mani ba be kalama. Mais nti dore do. Umar kon mena ni soro so ya. Soit ani sunguba mun bala kenema. Aboluta soit bon choisir et sanga na muso fla furuga fara ngwa kala ka bo wa min bela ibaro wa appartement salene be Umar bulu kenema
Comme tema. Appartement salé. Ore Umar bulu kɛnɛma. Arama. Juguba to. Ne be Umar ka appartement ko. Ne b'a kalama. Umar ka sunguru tigɛ ne b'a kalama. Ne bolo a ye furu nga bɛna dɔ bɔ ko ninnu na de. Halisa n'a b'o la kɔni o ye ko wɛrɛ. Sinon ne be Umar ka nin ko in bɛɛ kalama. Nin tɛ ne dabali ban bilen o. Ninnu tɛ ne bɔ n cogo yɛrɛ de la bilen. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn. Ni Umar nana. Umar bɛ choix kɛ de. Kɛnɛma taw walima ne. Dɔ kɛra quoi. Arama. I bɛ se nin ko in kɔrɔ. E ka to ni mama ye. Ha, ne kɔni da ye filɛli ye. Parce que ni ne kumana dɔrɔn a gɔli bɛ ne kan. Ni ne kumana dɔrɔn a gɔli bɛ ne kan. Ne kɔni ne sɛgɛnna walayi. Ne sɛgɛnna yɛrɛ de. Ne sera ka solution sɔrɔ a la kɛ. O n'a fisaya ni Umaru yɛrɛ n t'a dɔn min b'a bila nin ko nɔ. Sigida denmisɛnnin tɛ to, baarakɛla tɛ to, foyi tɛ to. A bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ko k'a k'a ɲɛɲini. Mɔgɔ bɛ se k'i ci bila ka kɛ muso ko ye. An bɛna si kɛ nin na. Ne bolo n k'e t'a kalama, n'e bɔra a kalama ka ban. E de na se ka ne dɛmɛ sa walasa a b'a dabila sinon dɔ kɛra dɛ ya yo ya bɛ ne kan i ko sakisɛ. Wallahi n tɛ dɔwɛrɛ dɔn a bɛ n'a sɔrɔ yan. Arama e ma foyi yala fɔlɔ Umar tɛ. Ne yɛrɛ kun bolo sa ko non a ɲuman bɛ ne bolo yan nɔ. N'a nana a bɛ ɲɔgɔn kɛ buru kɔnɔ bi hali ne tɛ n da don a la parce que dɔ kɛra ni n ko Umar o y'a sɔrɔ a y'a bolo jigin kɛ ko sankisɛ kabameguru bɛ n kan yan a yɛrɛ bɛ n kan yan dɔ kɛra zenya yɛrɛ b'a bɔ ɲɔgɔn ɲɛ la dɔ kɛra o mɔgɔ bɛ sɛgɛn. Arama. La joie. Ha. Ah, oui, mana was online sur le contrôle. On voulait qu'on tout ça. C'est vrai. Hein? Agarre. Mais là. Fouché tena. Ne dis rien. Ha. Nemui. Frutoji. Mais frutoji de fia. Kika ji janga me bita fruto ka ji la ka no jana ko mi. Ma kala me ko jiro. Me nere na frutoji ma parce que bore me lute bi. Mungara. Mungera etado. Ni ma do mi ni amuni bi. Rendez-vous pour me eni jonche di 15h. Hein? Arama. Anga baraka lo musulu ta fini di an. Na foro la na tuta rendez-vous tene ni masiti. Anga baraka era rendez-vous pour me ni musulu che na borola. Nte maware. Irama. Me kelen finyene. Ibe bo swing da fe an jindu mudu ibe tamu me kene mane ara mani ba be kalama. Ah. Hangana. Jon fe. Jon mo fanene. Ya kalama. Donc ibe ka ne surveiller de yala mo. Voilà. Mais nte yali no fere me make you surveiller de près. Ni toro na wo finyene shuna. Ibe koko la kenema ba be kalama. E bi ja warbe e kun fi beta appartement sa. Appartement. Ah oh. Appartement. Yo fere fi ko appartement. Okay. Ne ore finyene. Ni be dien fe fe kene mani ba be kalama. Umaru ete miri Umar. Jani be horon wolon saraka bo ni temena Umar ka ita soro. Umar malodon sa. Arama. Malodon ya don afoko walde unde bi ko soko. Arama.
kuma cogo dɔn mana kan dɔw bɛ yen olu fɔli i ka kuma misiri ka sɔrɔ kuma i y'a faamu. Ni ne bɛ kuma i ma partir d'aujourd'hui ni n bɛ kuma i ma kuma cogo min ka di n bɛ kuma i ma ten awɔ ne tun bɛ kuma i ma tan de n'i ye sira bila ne y'o de f'i ɲɛna n'i ye sira bila dɔrɔn n b'i bila araye de sanfɛ awɔ i bɛ taa anw de furu ka na anw bila so kɔnɔ yan ka bɔ ka t'i ta kɛ sunkuruba kanu ye kɛnɛma o tɛ marché yan ne kɔni b'o f'i ɲɛna o tɛ marché yan dɛ soit i bɛ choix de kɛ soit i bɛ to n'i ka sunkurubaw ye soit i b'anw choisir yan ne kɔni b'o f'i ɲɛna et puis n tɛ kelen f'i ɲɛna i taara Fati ta ka n'o bila so kɔnɔ yan kɛridimi bɛ ɲini k'o faga i ka ko fɛ ne ni Fati tɛ kelen ye dɛ i tɛna na kɛridimi bila ne na yan ka taa n den somɔgɔw ma ne filɛ niveau min na tan n tɛ dɛsɛ cɛ la i ɲɔgɔnna 10 de bɛ kɛnɛ ma minnu hali sini ne bɔra i ka furu la minnu pɛrɛlen don ka ne ta i t'o dan n k'o f'i ɲɛna donc soit i bɛ tilen soit i bɛ ne labila ne t'a ɲa quoi awɔ dusu min bɛ na o dusu modèle tɛ ne na dɛ i bɛ n dɔn n ye muso min wa i b'a dɔn fɛnɛ n kariyalen don ka ko mun ye donc n'i b'i yɛrɛ kɛ cɛ ye i yɛrɛ kɛ cɛ ye n'i yɛrɛ fɛnɛ t'i yɛrɛ kɛ cɛ ye walahi i yɛrɛ kɛ cɛ ye Umaru ne kɔni tɛ kelen f'i ɲɛna a fɔ n tɛ fila f'i ɲɛna n'i b'i ka kow la i b'a kunta i b'a bɔn wa anw tɛ manamana mɔgɔ ye dɛ a bila i kunna anw ye furumuso de i tɛ se ka t'i ta kɛ sunkuruba kanu ye kɛnɛ ma ka tila ka na fɔ k'i bɛ na yan so kɔnɔ k'i bɛ na anw ni siri ka d'anw mais n bɛ min f'i ɲɛna soit i bɛ changer walima i ka choix kɛ i bɛ to n'i ka sunkurubaw ye kɛnɛ ma walima i bɛ to n'anw ye so kɔnɔ yan a fila tɛ sogolo ça jamais a fila tɛ se ka sogolo i b'i yɛrɛ kɛ cɛ ye de Umaru awɔ i b'i yɛrɛ kɛ cɛ ye de nin ye ne de kumakan y'i ma i yɛrɛ kɛ cɛ ye parce que non ne bɛ ka douter i ka cɛya la walayi parce que cɛbakɔrɔ mun kun b'a kan da la a tɛ sɔn e ta in ɲɔgɔn ma i bɛ ka cɛya don ŋalamana walayi anw de bɛ hinɛ minɛ so kɔnɔ yan k'an cɛninw bɛɛ ta k'o don e la e b'olu fara ɲɔgɔn kan ka taa appartement ta ka t'o kɛ sunkuruba loger yɔrɔ ye Umaru i filili yɛrɛ ma sa i filili yɛrɛ ma Ala kibaru Fati tun b'i jogo fɔ mais n kun t'a dɔn ko cɛbakɔrɔlankolonya fɛnɛ b'i jogo la n kɔni bɛ kuma kelen f'i ɲɛna que ça soit la première et la dernière fois i ka sunkuru tigɛ ko kuma ne Arama ne k'a mɛn n tulo la i ka sunkuru tigɛ ko kuma ni n y'a mɛn n tulo la a bɛ na wolo mun na walahi a tɛ dogo i la i bɛ n dɔn ye muso min Umaru jɛ bɛ se mankun na dɛ ja bamananw ko jɛ bɛnnen don sagala ni ba ye kuma ni ye tiɲɛ ye dɛ awɔ ne tɛ ni Fati n tɛ dala minɛ ja o ye ni Fati de jamuso b'a tɛgɛ jɔ i la dɛ Umaru jamuso bɛ yen nin jamuso bɛ tɛgɛ fɛ i kunna n'a sɔrɔ ni tun ye ni Fati sa san ma sɔrɔ i gulonnen bɛ ne kunna ko kaba mɛgɛru i bolo kelen bɛ fili yan fɛ sen bɛ fili yan fɛ ne nɔfɛ ja i ka mɔgɔ bugataw bɛ yen koyi Fati ja fura b'e la Fati a ka barika don Arama la n bɛ yɔrɔ min na sisan n dusukasilen don manamana kuma ani manamana yɛlɛ ninnu a dabila a dabila i ka wuli ka taa ni min f'i ye o Ala n'a kira ja fanga bɛ Ala de la ja ni ɲɔgɔn mɔgɔ bugɔlaba tɛ ja hali bi b'i ka mɔgɔ bugɔta woloma Ala Arama ma bɔ ka kanga da i ye sisan ka jɔ i kunna ka taga i ye mun k'o la i sera ka mun k'o la hali i sera k'i nɛn ta k'a da Umaru ja bɛ se ne de la kabako tɛ nga i da kale la yan nɔ bɛɛ ɲɛna yan i sera ka kuma Fati fa de b'i la ŋana de b'i na fa dɔrɔn tɛ na dɛ ŋana de b'i na dɔ y'a woro i kunna sa i ma se ka kuma wa bi y'a dan
I tɛgɛ ka magan la jango I ka pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna sinon bon ne b'a den wolo ko magartɔ kun. N'a fɔra ko muso tɔw bɛ soli ka bɔ la ka taa ɲɛɲini ka na ni jugusago ni dalen don sunɔgɔ la I don I b'a sɔrɔ a dalen don I bɔ I b'a sɔrɔ a dalen don I m'a dɔn Fati ye musoya don galama na e taa na ɲani na Fati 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 Naam. Merhaba. Ya na sɔn komi bɛ ka taa baarayɔrɔ E de ne ka nasɔngɔ dila ye ne ma. Taa n'a ye Umaru ko k'a bɛ tila ka dépôt kɛ ne kunna. ne ba I tɛ ne minɛ sinon kɔngɔ b'i faga yan dɛ O ma diya ne ka na ne sara. I ma sa n'an bɛ yɔrɔ min na I ko bi ni ne m'a d'i ma I bɛ sa Munna? I b'i cɛ ka baarako de kalama I b'i cɛ ka baarako dɔ kalama han I bɛ dumuni dunni kɛ ka taa sɔgɔma fɔ su fɛ ne de b'a wari bɔ awɔ an b'o f'i ɲɛna n'i minɛ A bila. Ya taa. wa n tɛ kelen f'i ɲɛna n'i ma dɔ bɔ daga sunɔgɔ in na wallahi I bɛ ka kojuguba de k'i yɛrɛ la I tɔɲɔgɔnw de bɛ wuli soli ka bɔ la diɲɛ don o don ka taa dɔ kɛ la e kɔni I dalen don sunɔgɔ dɔrɔn de la a bɛɛ sunɔgɔ I ko lɛ bunadamaden bɛ se ka kɛ ci t'i la fɔ sunɔgɔ kɔ han I t'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye I t'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye ni e cɛ m'a d'i ma e tɛ se ka fosi kɛ n'i yɛrɛ ye cɛ de bɛ se musokɔrɔ bi Adama I kumakan mɛn ka n ka sunɔgɔ yɛrɛ perturber yɛrɛ I ka wari bila I ka taa. o y'i kungo de ye a filɛ nin y'i bolo ye I nɔ tɛ o wallahi ma foyi kɛ Adama bɛ fɛ ka mun de fɔ ne ɲɛna donc Umaru tɛ baara la quoi ale de jɔlen don ne na sɔn a bɛ ten o depuis wagati jan n'o de fɔ Umaru ye n'i banna I jɔyɔrɔ la k'a to muso bolo a b'a sago de kɛ n'i ye Adama kariyali ka n'a jɔ ne ma ko ne ka nasɔngɔ filɛ ni ne m'a ta o y'a banni Umaru de kɛra fugari ye so ni Umaru tun ye cɛbakɔrɔ ye a tun tɛ se nin ma. B. Dumuni jara. Ouais, bon, a jara. Kosɛbɛ. C'est tombé là. Il y a un problème, c'est tombé là. Surtout, il y a tout le monde. Donc, c'est bien. I bɛ ka bɔrɔn san dɛ. Et oui, bien. Ah, ne y'a jateminɛ bi de dɛ. On va donner de l'embrun. Bi ta ye 100% de o. Il a la cour. Ayi ala. An kan ka sonyɛni k'i tɛgɛ la dɛ. I tɛgɛ mago bɛ sonyɛ na. D'accord là. Ayi, e yɛrɛ ɲɛ t'a la a jukɔrɔla bɛɛ nɔgɔlen don. C'est vrai? D'accord. T'inquiète, n bɛna tila ka sonyɛ k'a la. Ah, tu as besoin de faire. Et maintenant, tu es bon sang. N'o kɛra a bɛ fɛgɛya. C'est que nous sommes tous là. Chérie. Bah, il faut que. Ça va. Ça va bien? Belle journée. Oui, ça va, alhamdulillah. Ça va. Ça a été? Ça a été. I yɛrɛ dun? Bien, alhamdulillah. Ok, super alors. Adama, ni mun mana ko de. Hein? Est-ce que b'i yɛrɛ dɔn wa? Est-ce que ne fɔ wa? B'e da ka fisa ni ne da ye de. Hein? Bi ka k'a dan ye dɛ.
ni ka turbe ni te si ka yoro la mo ti la donc ni ka turbe den yi den yoro la ya me ti jena ire bi ka folo na la ban yife era chokoro to papa ni ko bebe ka kesikle ne tsaka puma araba be dodo kana dan ro yeda la ko bijou et puis ibi e ala tsaka ne fo afla ne ne ya ha Fati kana na fo ko ne bi kuma sugu do be ne kana wo fo ka foma et puis fene arama ma ko jugu ke kana kuma ko fama arama ma ko jugu ke ko jugu fla be temen ka arama bi ka mulu baliya fin fekene na yiga ko kulu ni ni ta ko mana mo ko ede ni arama fla ya me ni ta ko mana mo ko so yi wona ya wa mana ko tikene na na ba mana ko ke ni musoni ya ita ke kenema nti jana ide sigi ni deni mena jokana ne doga esigile nyina mu dutigi mo mu dutigi mo dali ai ne to bilene te jene papa ai ne ti jene wala ne ti jene arama flate ne bia flate afla Pare plane ne. Ibina ka parbo kafli. Atuisa. Ida kana. Pasene ne gara jala. Ika mana. Papa, atuisa. Ika mulu bala ku ta bana ko ba. Sabe di ba? Hinala. Kamu gara ba mana kam foma. Impoli. Papa, le tiga no le ni farla. Fati. Wallahi ma fu yala folo. Snap ya. Nebe koira e Fati la duin ngone. Wallahi kabi bangi la fuka se bima ima komi nyena folo. Tegi dishida ne rekogola. Timna to famia. Wa me kelen finya na bli kuna kinyete daran shuinare. Ya tali neta. Obli kuna. Ibi se fene ni klala. Ibi ga kulushi iga tafe bo dama iba ga kulushi do ila. Ato kumbo. Komi cheya de ko be kono. Tana namun do ko kelele. Do ferla ni ma. Kanichi arama jorinya na tanto. Ai. Atete marataka. Toko musuku aleko ba musuku. E musobe na nestilen so ka mulu palia kenena. Ko ni kana na kuma. Ni kuma na fene bini mne kana bugo nyena. Wallahi alabi sanfe. Bamano nga kuma teya. Ko ni bangera duntulula. Gerebe ke muntulula. Bi epsika ni mine ka bugo ka dama. Anta la je shini mina mine ka bugo ka dama. Iboro ni bela ba yimia. Muso wuli ka doke bay. Ni arama ka kuma kami batu ya ne bi mine ka bugo arama nyina. Wallahi arama bi ka flani mi di papa ma odudu. Comme ni ya ran mana ni bi da ka suno ko la ni te ka fushke. Sinon ni ne fene tumba boka dama ina fara ma ba di chugu yamina wallahi an sabala do shenta pu mege yandungu do an sabani nyonje do nti boko dotu me ni ya yara ma de be bunya kuma be ni bi doya fugari ya ala sinima muso kana ni sikiki jigida ko cheba koro wallahi ni do taraka farika ibado e cheye vire fasi mi ibu yinyela ni kumbaro maru so femema nga kamso do ka bulu na fulumne ka do kele na ni tuma bulumne ngono jawmar kera muso joni ebi kla arama bulu kibi yere ke cheba koro yoro jume amena klara mata jiji gara giri gara la andi fene bi nana o giri gara damni
ni ye lisɔni ni ma désormais ne bɛ wuli ka ko dɔ kɛ n yɛrɛ ye n'a bɛ kɛ min ye sa a ka ko ye ten tɔ parce que ni bugɔli ni kumakan jugu ninnu dɔ kɛra a la ne yɛrɛ de ɲanina ne Fati yɛrɛ de tɔɔrɔ la nin ko in na ten ko jugu tɛ bɔ dugu la gansan mais dɔ den b'a bɔ a tɔgɔ la nin fɛnɛ ka nin Umaru Zein so in tɛ ya n'i y'a mɛn i b'a fɔ a ni tile mɔgɔ de y'i laminɛ baara tɛ ya e yɛrɛ laban min tila ka delili kɛ ko ka baara jɔya wallahi dɔ kɛra. Senwave ye application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ. Aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye. Application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman. Aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Senwave télécharger. Procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la. E mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔgɔlen to Senwave la. Senwave ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. Allô, salut, ça va? Kan Mimi? Wala mi abashu tena. Wala nton siguro fa manaway. Kuri gacho. Ibona mugoti kyan ni fi no gacha. Baba tabara la. Ni dogom som na lin fana sa surtout la jodono. Sega fushke. Na fura go bega bo sokono ko fene to yana manogoni. O ko kono me o mana bolo do jien fe o fene o chebe na ko go bla. Amanogo we na la ko yere te ni limania yere te. Amanogo ne. Ni pete de marido o ga jigi heren badina. Sino ni be ka sira ko itirni. Umaru kere ba fo kay go dungo fari bala so te se ka sinta ka dana ma fo ko kana na temuka Fati nanike ni mage du baragela metami akadinye kana koi ni ya famia o jaran wala amiano tenke cliff la nebin no la fiara sisa ni ndogom sun manchi na sange me gala dulu dorani la no kera yito kwani ire bina kla gangi iya tangu mala fiant na se ka bore mina rabi ala ga do mine problème ta la ne bi son anta chali bla fono la fia kuma sira awo kame son ina depo ki kuyame ok bye bye jongo wuli jano baba na kuma chaka chiro ke nyere ne retaro ne be ko ke ka muso in soro
me ga la ni cogo bɛɛ la mais je sais pas ma sɔrɔ cogoya min na co hakili jigila ko dɔ la sisan zena kɔni n t'a lupe kono wuy ne de ye wuy ne kono ne de wuy ne de wuy ne kono ne de sarakoy Mira. Ni soro mi bintanto. Fati sene de masa. Kasa sa fulla ala kan tusu. Mi soro ne binata. Kono be kan dimi ne kono be kan dimi. Ni mu bombo ne tanto. Kire ma tulu bone ya. Ush. O to saulita. Ne de ne de. Foi ti de na sauli. Wallahi Fati ntese kono be kan dimi. Ni sai ga wuli. Aba kan dimi ne santese. Fati ntese Fati. Kono. Wili. Sabura ka bini. Ne kono. Papa ni kono. Kita kuna kunguru nainka. Papa. Fatire tulu bon sera la pour gagner ga tirane rega bi. Tulu wa? Papa. Mi tulu si anno. Eni kono. Arama. Ne kono ne de sarakoi. Ne de. Fati. Tulu de. Papa ni te wallahi ni ma tulu bon yorena. Ni kunti ayere. Papa ni te o ni ma foi bon yanno. Ni rena na sura be kenama. Papa ni. Pour 100 ans en encore. Il m'a dit ça. Il t'a fait la déso. Ni nga déso la soro. O kono ma il va faire kono tien Fati. Il va faire la défrote. Papa ne din sara. Il va faire la fraude. Ni ada dabal bana ni taron mi kira no parce que ni ma Mais kira do joni ke. Papa ni te ni ma fem boya. Ni din sara bi fa. Ni din sara bi fa billahi. Ni kono tiena. Bi nyimi billahi mo fi. Rama ata do to. Papa, fura ro ne bulu sokono. Fura ro ne bulu sokono do se na ngwa. Amen bini na mata do so kala je o fana maine. Aisa mo ta kala je. Ni uta no imuira na ma sisa ndo pa shina meta. Fati. Mwene ni munyaye. Papa ni no te sa ni be musokoro to ba da ba kama chuguri ka tulu bon yorena. No te tugu di Fati. Tulu bon de nia. Meni no te oni taro mi tulu si anno. Jomi sona. Amo fere de sona. Jomi sona. Meni fena taro mi tulu si ni yorena. Fati. Fati sabal sa. Sinada mna na ola. Ni wonte. Ne akila kan ani so ja ka se wani ni nga desoro parce que e ma desoro. Ni desoro o kan ke bulu ko wara sababu de quoi. O kan ke bulu sanu de o kan ke bulu femba de. Ade a bla jile ka kanai. Ne akila na le desoro de yin era de tai.
Papa arama ka den ŋoɲɛ tɛ ne la koyi. A ɲɛwa de bila mun ye turu si yan mun turu bonya. Arama ka den ŋoɲɛ tɛ ne la. Ni Ala ma den nɔgɔya ne n'a y'a di Arama ma o ye Ala tanu belebele de. Ne tɛ se k'a fɔ ko ne bɛ kojugu ta ka Arama sɛgɛrɛ jango ko den m'a kɛnɛ na wa sinaya tɛ ne ni den ni ɲɔgɔn cɛ. Ɔ mun ye turu bonya. Ne ma tulu bonya nɔ tulu bɔn ko yɛrɛ bɛ ka ne yɛrɛ kamana kan. Tulu b'a yɛrɛ bonya. Tulu b'a yɛrɛ bonya. Papa ne kɔni fɛnɛ ma tulu. E y'a kɛ mun de kama ne? I y'a kɛ mun kama? An mɔgɔ sali tɛ. I y'a kɛ den in ka sali. Ne ka aladeli tɛ den in ka sa. Papa ne tɛ fura ta. Arama. An ta dɔgɔtɔrɔso la. Han? Ayi fura dɔ bɛ n bolo n b'o ta. E bina ni bina n'a ma taa dɔgɔtɔrɔw k'a lajɛ o fana o tɛ ko ye dɛ. Ayi sa papa fura mun bɛ yen nɔ n b'o ta sisan papa sini an bɛ taa. I y'a mɛn a to n ka taa n reposer so kɔnɔ. Wallahi billahi min kale k'an tɔɔrɔ ni fɛn o fɛn ye den sɔrɔ ni min datugu ni min di fanga ma i ka kuma o tun ɲamɔgɔ de ta ka filɛ i sigi n'a ye dɛ kɔnɔna juguya ni ɲɛgoya ni hasidiya la ka ji tulu bɔ muso ɲɛ a ka bɔ ka bin a mɔgɔ ka sa den ka sa ni bɛ mun ɲa e ye a bɔ ka sinaya la den nɔ jumɛn b'a la e ye ɲɛgo de ye parce que e tɛ den sɔrɔ i t'a fɛ ne ka den sɔrɔ Ala tɛ den ni Ala ma ne jɛ den n'a gansan. Awɔ Ala bɛ fɛn o fɛn kɛ maa la i ŋaniya dɛ i ŋaniya dɛ Ala b'o de fɛn k'i la. Maa ŋaniya jugu maa ta tiɲɛni wɔlifin bɛ se ka kɛ tan cogo di. Bora wi. Ka taa mɔgɔ kɛ i bɛ yala i ko tigiɲɛ i tɛ se ka sigi so. I b'a fɔ ka sokɔnɔna b'a ŋɔɲari kabako din dan tɛ ne mais ne bɛ ko yira e la n sen fɔ k'i sa i bɛ yala haramuya ni Ala cɛ. I fati i ma ne dɔn wallahi e ma ne dɔn mais i na n dɔn zen ka taa yala k'i ka da fililen to i b'a fɔ ko tigi tɛ i la i tɛ da tugu tile dun bɛ porte la mais n'Ala sɔnna a ma n b'i laden zen e bɛ kali ka siɲɛ i tɛ bɔ bilen k'i ka da yɛlɛlen to inshallah a dan bɛ kɛ bi ta in ye. Kan meme Yang pasti. abaka alhamdulillah Kira dong. ami Korbasiti. bashfitina Kita snap ya. wala mi snap la gwen Ali nggak boleh? in taro ngo kali sunan tumbiwili Kan itu nggak dok ya kui. aha Oke. Okay. Kita nggak start lagi. mi to kai problem tala kila kana nga snap ke Problem tala. kom paban na biga ko mi akono don Dunna na jona bi. eti chado ngo jina ni mogodo Abana re. Ali wani nggak ko te fam. ala ko kuma no woni ma do la Yaro. kan meme Walai kan fete. Fati. Ne ka fini doro nyama tun ne na. Mun ne ni ngal na sori mai. fen suku jume
N ka jupe complet dɔ de don. A tɛ ka so kɔnɔ. Ni sokɔnɔna fan bɛɛ filɛma ye. Komi ne ni e de bɛ so kɔnɔ yan donc n nana min ɲininka n'a sɔrɔ i y'a ye fan dɔ fɛ. Walima i kɛtɔla ka finikola nalen finiko la a kɛtɔla ka finiw cɛ ka na n'a ma ɲagami i ka finiw na. E ka fini foyi tɛ ne ka finiw na hali ni finikola ye finiko ni ne ye ka fini min ka fini na ne b'a bɔ ka d'i ma i ka fini foyi tɛ ne ka fini na. E ka fini yɛrɛ tɛ don ne la yɛrɛ. Awɔ kɛ mais komi ɲɛ t'a la so kɔnɔ an dun de an fila dɔrɔn de bɛ yan nɔ. Ne bɛ tiɲɛ mɛn a tɛ ne bolo ne tɛ e ka fini ta o. Fɛn min tɛ don ne la n b'o ta cogo di i bɛ n ta tɛ. Ayi ne ma fɔ n y'a ta koyi ne b'a dɔn ko a bɛ se ka kɛ a ɲagami i ka finiw na. Ayi e y'i ka sokɔnɔna bɛɛ lajɛ ka ɲɛ a tɛ yen. Ne ye fan bɛɛ de filɛ ne m'a ye. Ayi ni finiw bɛɛ don ɲɔgɔn na n ye armoire taw lajɛ valise kɔnɔna ni kɛsu kɔnɔna ni m'a y'a si la. Ha a tɛna kɛ n'a bɛ yɔrɔ wɛrɛ la e ye cɛ ka armoire lajɛ. Ne y'a bɛɛ lajɛ. Ha dun tɛ ne yɛrɛ fɛnɛ fɛ yen nɔ dɛ. Ne tun bɛ fɛ i ka taa lajɛ n'a sɔrɔ a ɲagami ta i ka fini. Mais Arama e ka fini tɛ ne ka so kɔnɔ ne bɛ t'o lajɛ cogo di. N bɛ ka kuma ɲɛf'i ɲɛna e ka fini tɛ ne ka so kɔnɔ. Fati kɛlɛ ko tɛ sa a bɛ se ka kɛ ɲagamina finiw na k'a bila. Kɛlɛ ko tɛ o e bɛ ka o min fɔ fɛnɛ kɛ ne fɛnɛ b'a dɔn k'o tɛ kɛlɛ ko ye mais a tɛ ne de ka so kɔnɔ e ka fini tɛ ne ka so kɔnɔ. Fati fɛnɛ. N tɛ fatɔ n tɛ laloma n tɛ n bɛ se ka dɛsɛ n ka fini don n bɛ se ka dɛsɛ n yɛrɛ ka fini don ta la ka taa fo ka taga se e ka fini ma k'o don. N'i y'a y'i bali n'o ka taa lajɛ kɛ se k'a bɛ yen sinon n t'i ban dɔn ka taa lajɛ don dɔ i ka taa lajɛ n'a tɛ i tɛ bɔ o bɛ mun ye. Arama tiɲɛ yɛrɛ tɔgɔ Mamadu tɛ se ka wuli ka bɔ n nɔ la parce que ma don n'i ka fini n ka so kɔnɔ n ma maga la donc i ka fini tɛ ne ka so kɔnɔ donc i tɛ se ka wuli ka bɔ n nɔ la. Ko tɔ fɛnɛ ye ko wɛrɛ ye don dɔ i k'a lajɛ ni n ka fini b'i ka so kɔnɔ k'i tɛ se ka wuli. Arama i ka fini tɛ ne ka so kɔnɔ mun de don ni mun manamana ko yɛrɛ ye e bɛ bɔ i ka so kɔnɔ ka na ko e ka fini tunna dɛ ne ka taa n ka so kɔnɔ lajɛ n'a tɛ e ka fini bɛ don ne la. Ne ka fini bɛ don i la o a tɛ don i la o ne ka sira t'o la n'i ka taa so kɔnɔna de la n'a sɔrɔ wa Arama n tɛ taa i tun bɛ taa ne ka fini b'o de n'i y'a y'i balo k'i tɛ don k'i bɛ taa i tɛ don ka taa lajɛ se k'a b'i bolo de sinon i ban kun ka taa lajɛ. Arama n tɛ taa bi n tɛ taa sini i ka fini ne ka sira de bɛ e ka fini na. Sabali sa kana mɔgɔ tɔɔrɔ wa i ka sira b'a la i ka sira t'a la kana tɔɔrɔ walayi je n'aime pas ça kana na tɔɔrɔ b'i bolo a t'e bolo a tɛ ne bolo dɛ. Aw tɛ se ka waatini kungo kɛ n'a b'a kɛ mankan in kɔnɔ fɛ mun kɛra. Ko k'ale y'a ka fini dɔ de tununa n'i ka wuli ka taa sokɔnɔna lajɛ ka taa ale ka fini ɲini. Papa ale ka fini fan jumɛn Arama lajɛ i ka ne lajɛ Arama ka fini fan jumɛn bɛ don ne la. Papa n'a ka nana kana na n tɔɔrɔ dɛ a da ma deli ka ne suyɛni ko kuma mais ma deli ka suyɛni kɛ a plus forte raison ka taga ale ka fini ta n b'a ka fini ta k'a donna mun na. Ne m'a fɔ k'i ye ne ka fini ta koyi papa n ye fini de ko n ye sokɔnɔna fan bɛɛ don ɲɔgɔn na armoire kɛsu kɔnɔna n y'a bɛɛ filɛ n ma fini ye n nana a nɔfɛ a bɛ se ka kɛ fini ɲagamina a ka fini na a ka don so kɔnɔ a ka taa fini lajɛ o ye le problème. A m'a f'i ye k'a tɛ a ka finiw na. Papa o fɛnɛ kɔni tɛ kuma ye sa. N'a ka taa lajɛ n'a taara lajɛ o bɛ mun bɔ ale la. Komi ne tɛna na taa Arama yɛrɛ ka don dayɛlɛlen filɛ i yɛrɛ ka don sisan i ka taa lajɛ n'i ka fini ye komi e de b'a dɔn ne t'a dɔn i yɛrɛ ka don n'i y'a ye dɔrɔn i ka bɔ n'a ye. Ok problème t'a la komi ne depuis ne furula ka don so in kɔnɔ ne de tun ko n tɛ don i ka so kɔnɔ komi i yɛrɛ y'a yamaruya jan ko n yɛrɛ ka taa lajɛ. Awɔ taa lajɛ sira b'i bolo ne kɔni b'a dɔn fini tɛ ne ka so kɔnɔ n m'a ta bi n m'a ta sini. Mais papa ni ye mun ni ye accusation de o mais i ne accusé de o ale na baga ma ko n y'a ka fini ta n ko a tɛ n bolo a ka taa lajɛ n'a bɛ a bolo so kɔnɔ a b'a de. Ne kɔni b'a dɔn fini tɛ so in kɔnɔ. Omar a ko a ma ne ka fini ta nin ye mun ye mun ye ne ka fini se i ka so kɔnɔ min se ne ka so kɔnɔ mun y'a se i ka so kɔnɔ i t'i yɛrɛ ɲininka donc i donna suyɛli fɛnɛ na. E Fati filɛ i bɛ se ko bɛɛ la bilahi a bɛ se ko bɛɛ la papa ne ma dala ni ma taa nin ta de pour que ka taa barajugu kɛ ka ne ni kɔ don ɲɔgɔn na parce que hamina ko tɛ fosi ye o kɔ. Nin ye ne ka fini nin. Papa wallahi bilahi ne ma maga la ne t'a dɔn ni nana a yɛrɛ sɔrɔ ne ka so kɔnɔ cogo o cogo. E tɛ a tɛ malo yɛrɛ ko e tɛ fini bɛ taama n'a yɛrɛ ka taa e ka so kɔnɔ. Papa ne yɛrɛ dabali bannen n t'a dɔn min ye nin se ne ka so kɔnɔ.
La vie, elle est pas. Non, vraiment, tu m'as déçu. Furu sans joli. C'est-à-dire, ma jolie, la furu sans temps, comme beaucoup de la vie. Papa, ni testament ta. Et tu as fini ma publication ça. Ni taro ay sele ne ga sokono chugam no. Ita sene be fini kun ata iga sokono. Sene ba kun katama ka tega sokono. Fati. Ha? Sene ba kun. Wala ni manala ni ma fini ta barajugu kere ma parce que ci foshi tigle ko wa ite se foshi la ni barajugu te. Barajugu ma bla. Ika fini ma ya. Papa. Kain na me. Fini era ko kuma tere. Ara ka fini bisika tuila. Bisika tuila. Papa te doni da ni ba tamuna. Ba tamuna. Ela kia fonya na kuma fini na dima. Hein? Papa ni fini kon mara maga finta o ma e ma da. Mais mura da ko ika sokono. Pourquoi? Papa taro fini na ni ga sokono chugam na ni ma maga lawo. Fini ko yela kile no ga ne dabal ba parce que ni ma maga la mata. Non mais finalement vraiment je ne sais pas même. Ate malore quoi. E mata. Vous voyez quand on mourir. Ikanga mula ki dawa ka kuma ko nu meni ana ba te kera ko mo tila foi dira ko mo libi ken ke tro la ko e ne fa e bi sera so pe fo ko be fatila ne pa fo mo awo me shweni ni ya fo imba fo ai ne fatiko fo la santan ko ma fait mu la hatena beaucoup de la san shweni Papa ni ma maga fini na sa wallahi ni mata. Fini, donc fini. Hein? Non mais je ne sais pas quoi, attends, mais pourquoi? Papa wallahi bile ni mata. Ni ma fini ta, ni ma foi kala. T'es nemne sa inemne. Ayiri ka sono. Ayiri ka sono. Ay fini be takama ka na ya zonso. Amata ta ka sono sa. Ali ke malo. Et puis quoi fati quoi? Il ka amula quoi. Kana fait fier ko ngala bi bulu ko. Akwa na nyama no liba fini ka ta Abana. Tout ça là. Mais il y a gela ka gela. Aki ye shende parce que déjà fin be a ma dona sora be fini dona ka ta ni a so ina dan. Atiki ba America ke na fo fini kora yana i ka fini cheka. Mais qui dafa da ki mata fo ka a blanca ka ba atana ta la bo. Papa, ne ara ma fle ne re musumi wallahi ni fati ko ngoni nga fini dama madama. Ibaro ne mo gomni. Afo a karsa iga fini karinye o ma sa iga ta shwe e tara ni shwe ira ni mana te doila walma nyore fo e ta te fini ko ere ita e karamo ko bara gori me fata bara jugure ke kata nani nche ko no ngona ya kila kibe se ko ke ite seo banguna ima ko adam ne wakati kala be tina se ga a bara de do ci ere de balo kwa ha ci fo shire ta loko wala ala ga tiende chame de men ala ga tiende men ne ala ga tiende men fati be morga ibito bo no yir la wallahi ni ko ala ka tiende ibo no yir kamo a fait que kata ka sono ka klani ski galon kan ko ala ka tiende men hetare be fa ala ka tiende men to am na to ngun temen ngam tien bangele teni aramani ko nyira masara mani iman ko nyira mo ko jula yira ya ira tigila hey Bifene dono ya la bulugoi. Ni kera zoom fene so ngone yambi. Barkala. Se fuiteni dabalteni. Asitki alari. Funa ya soroni dilla kan aramaga finita. Walmani fini ni yata, ni fatiyata fuita la de. Menini mata la ka chin bani bengena. Alari be gino dogolimbe do fona soara mama baganima kanani ala bulu bika shweni ko galonela nka nseti ko wera kon nan semi ngadala al nini bido nyega ngon nini bita jino do ne be ngada sogondala parce ni tin ko ni ta to labando ni shweni go galo ni ngata feno takana blanga sogono mi gere fu sora fu ni o konya di alama wallahi Senwewe application ye mi mato obese go skilento koka ka warchi malikono au ka Orange Money walima wevu fe
aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye. Application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store, o n'a ɲɔgɔnna caman. Aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Sendwave télécharger. Procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la. E mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔgɔlen to Sendwave la. Sendwave ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la. An sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Malisin Para. An ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ. Nimse aga chodi. Marco ni makale ga ta misiona. Arama go ka be ga ta klef la kofi. Janu fla bugu de ga ta voyager la. Nia le joli, semeni joli. Morte am sotia. Atene wuli, atemi sai chima. Abduma kalama ga fom mangene. Nya fa efene ngo karsa ni mangene. Atenyi ni nga dumnina fui. Numéro inconnu ni flega ni video ncinima. Et puis mega tigi wele fena be kata répondre ka. Fem mene la bi ala dorone bado tellement que dimenga. Na fora umartia. Mogo shitini yanno adi jisoli ga janga mi mogotia. Ndunti sikan so mogo fena wele. Alaga bon. Mais essaye kan débrouiller. Là. Ni mgela. Ni ta fe mogo shidi ga boni ga sugino kalama. Ta fe moni so mogo shiga do mimi ni Umar nyoche ka fa ku Umar dal do me kilin dinema. Ah, kepe ku belare. Alaga bon. Ay. Ay.
Cɛ a ka kono voyage jara kojugu surtout fɛngɛ hôtel gardien e papa i keleyar'o la o ma tɛgɛ layɛ cogo min na ne m'a dɔn n'a kun ɲɛbolo t'i sɔrɔ kana keleya sa Fati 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 la ilaha illallah Fati Fati malo dɔw fɛnɛ bɛ se ko caman na comme ni mun kuma ye adamaden bɛ se ka kɛ kafiri tan cogo di e tɛ muso jogo dɔn Fati i bɛ se diɲɛ ko bɛɛ la ji dɔ ta ka jan dɔn kan Fati k'i ka ji ta ka jan e yɛrɛ ni muso ye mɔgɔ tɔɔrɔ tɔɔrɔ la ilaha illallah ni mu ko daminɛ tɔ tuguni i y'a ka bana ko fɔ n ye cɛ t'i da sa ala kama sa Fati Fati ala sunɔgɔbagatɔ kunu ka di ni kalabanci taa taxi ɲini ka na ne tɛ taxi sɔrɔ nin heure in na comme n'i ye joli sɔrɔ ni san pere jigin kan papa n bɛ taxi bɔ tɛmɛ i ka taxi ɲini ka na dɛ fa de b'e la n'i ma taxi sɔrɔ ni sen donna n k'a fili adamaden bɛ se ka kɛ tan cogo di Fati Fati Allah Allah Fati ma bon na dɛ Fati dalen bɛ koma na a tɛ su don a tɛ tile don dɔgɔtɔrɔ bɛ boliboli la a kunna cogo sugu bɛɛ la Allah ne b'i deli Fati ma bon na papa a bɛ nɔgɔya sa ala k'a nɔgɔya koyi a bɛ nɔgɔya n'ala sɔnna ma an k'an jigi da ala kan ni Fati sara nin cogo la a ma nɔgɔn dɛ papa fa sa furu la a tɛ sa a tɛ sa a tɛ sa ala sɔnna ma a tɛ sa yɔrɔ nin gɛlɛyara ɲana an ka taa Fati mankɛnɛ ne b'a kalama Fati y'a fɔ ne ɲɛna k'ale mankɛnɛ k'a fari man da la mais ne y'a négligé an bɛ bɔ yan donni min yɛrɛ la Fati kɔnɔ papa an taa dɔgɔtɔrɔso la ne mankɛnɛ dɛ papa nin mɛnɛ na dɛ ne y'a bɛɛ kɛ manamanakan ye parce que ne hakili tun tɛ foyi la an ka voyage kɔ papa e kelen tɛ koyi an bɛɛ de don ne yɛrɛ nɔ b'a la parce que n'i y'a ye e ko kɛ ne de b'i pousser ka bila a la
hali ni e ko k'i bɛ fɛn san Fati ne yɛrɛ ma de b'a fɔ k'i kana sa ye ni y'an selen nin yɔrɔ in na yan bi wallahi ne yɛrɛ ma nɔ belebeleba b'a la papa fɔri yafara ne ma dɛ m'o foyi kɛ an bɛɛ kan ka yafa ɲini Fati de fɛ ne bɛ ala deli sugu bɛɛ kɛ Fati ka bɔ nin bana in na Fati ye ko bɛɛ kɛ ne ye a ye ko bɛɛ kun ye n ye fɛn bɛɛ lajɛlen k'a la fɛn min kan ka kɛ o min man kan kɛ o n y'a bɛɛ k'a la a y'a bɛɛ muɲu fo furu n y'a tɔɲɔ a y'a muɲu n ye ko bɛɛ k'a la n ko a yɛrɛ de da y'a fɔ n ɲɛna k'a man kɛnɛ a bɛ kɛ cogo di i fɛnɛ kun t'a dɔn k'a bɛna se nin niveau ma mais an ka jɛ ka dugawu kɛ a bɛ i t'a dɔn n bɛ fɔ o la a bɛ nɔgɔya n'Ala sɔnna ma i t'a dɔn n bɛ fɔ o la i t'a dɔn n bɛ fɔ o la ne muso de don jigiya foyi t'a bolo ni ne yɛrɛ tɛ k'a to bana bolo ka taa voyage la o voyage ma yɛrɛ fɛn yɛrɛ tɛ yɛrɛ ja ni degunnen don kɔfɛ wa ye n wele n m'a ka appel ta a ma kɔlɔkɔlɔ weleli da n ma sɔn k'a ka appel ta n ko peut-être a bɛna n ka fɛn tiɲɛ ni ko y'a sɔrɔ nin na ko ala ka kɛ ko bana in ye fiɲɛ bila a la ne ka adamadenya kɔnɔ n bɛna n yɛrɛ lajɛ cogo di n bɛna mɔgɔw lajɛ cogo di papa i kelen tɛ n bɛna diɲɛlatigɛ yɛrɛ vécu cogo di han n bɛna vie cogo di ala b'a ɲini fɛ kɛnɛya di Fatima kɛnɛya di Fatima n'Ala sɔnna kɛnɛya bɛ d'a ma ka dumuni dɔ d'i ma dumuni kɛ cogo di nin cogo la e papa n'i ma dumuni kɛ i fɛnɛ kana na bana kɔngɔ tɛ ne na hali ne ka sa papa kan'o fɔ dɛ e b'a fɔ cogo di ni fɛn Fati sɔrɔ na nin bɛ fɔ ni da jumɛn nin bɛ se ka fɔ jɔn ɲɛna foyi tɛ Fati sɔrɔ ne yɛrɛ kɔni b'a la deli de ala ka Fati ɲuman bɔ nin na ka segin n'a ɲuman ye so sinon ni ko ye Fati sɔrɔ i b'a dɔn ko ne tɔgɔ tɛ bɔ a la wallahi mɔgɔw b'a fɔ k'a sinamuso de y'a faga k'a sɔrɔ ala ka latigɛw de don i b'a dɔn ko ne tun bɛ ka sinaya kɛ mun ye ja sinaya to ye sinaya dabɔra ɲɔgɔn minɛ de kama a ka ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ jari b'a fɔ balimaya quoi mais ne tun b'a faamuya de ni ala sɔnna ma ni Fati ɲuman seginna ka na so kɔnɔ ne bɛna Fati minɛ cogo min na ne de b'o dɔn hali ni Fati y'i sen yɛlɛ ne sen kan ne bɛ n sen fosi ka bɔ a kɔrɔ sinaya ma dabɔ nin bɛɛ kama wallahi hali Fati ka nasɔngɔ ne ye nin bɛɛ tigɛ tuma dɔ la n tɛ nasɔngɔ d'a ma nka a bɛ fɛn bɛɛ kɛ ka tobili kɛ walasa n ka se ka dumuni kɛ papa taa minɛnw labɛn an ka taa a dɔgɔmuso bɛ yen nɔ o kan ka taa so i t'i ko fɔla n ko n tɛ koli ma sɔrɔ mɔgɔ bɛ koli na cogo di sa ok n y'a mɛn n bɛ minɛnw fara ɲɔgɔn kan ka na sisan Fati bɛ position min na e ma ye ne yɛrɛ man ka na so kɔnɔ yɛrɛ n y'a faamuya taa minɛnw fara ɲɔgɔn kan ka taa dɔgɔnin kan ka taa so d'accord an bɛ se ka taa sisan
Yeme. Ni y'a fɔ ni mun b'a kɔnɔ i b'a dɔn. Vous êtes mort, Ka mɔgɔ bonya. Sendwave ye application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ. Aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye. Application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman. Aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Sendwave télécharger. Procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la. E mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔgɔlen to Sendwave la. Sendwave ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. Adama. Ça va? Ça va. Kan ɲɛmɛ. Kan fosi tɛ yen. I b'a la. Awɔ. Alhamdulilayi. O ma e la tantɔ. Fura selen de don. Ne yɛrɛ de ten cogo la bi. Dusu kasilenba de don. Ne cɛ ka ko tɛ yan. Cɛ ye mun ye tuguni? E yɛrɛ ɲɛ t'a la Arama. E ma ɲɛ tɛ ne kɛcogo la. Ne kɔni ɲɛ tɛ fosi le la. Na ɲɛ si ma ye ka ɲɛ ka ɲɛ. N lajɛ ka ɲɛ. E tɛ ne fin cogo la. Bon, I kɔni bɛ cogonin dɔw la. Ni y'a kalo 3 ye ne tɛ ka mun. Ni ne ye n ka tuluko kuma fɔ Umaru ye problème. E bɛ fɛ ka mun fɔ? Kuma kɛlɛ bɛ tɛ. Fɛn o fɛn problème. E o ma ɲɛ tɛ ne yɛrɛ farikolo yɛrɛ b'a yira yɛrɛ. Tɔrɔmɛ 1 o tɛ ne ni Umaru ni ɲɔgɔn cɛ. Kana na nkalon da cɛ la sa. I fɛnɛ. Parce que kuma dɔw la ne yɛrɛ bɛ ɲininka est ce que ne cɛ de ye Umaru ya? Fati sabali sa. Parce que cɛ kan ka devoir o devoir k'a muso ye Umaru jɔlen tɛ ne ka o si kɔrɔ. Papa ka ɲumatɔ ko bɛ nin ka na ne faga yan nɔ. Ayi. Tɔrɔmɛ 1 o tɛ ne ni Umaru ni ɲɔgɔn cɛ. Hali sisan ne bɔra ka Umaru wele n ko Umaru ka 200 jan. Umaru ko k'a t'a bolo 200 tanya bɛ Umaru la. A tanya b'a la. Fati tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ ka mun fɔ a tɛ k'a don ne kun fɛ. Parce que i bɛ ka mun fɔ ne ani Umaru bɛ mun fɔ ne so kɔnɔ yen nɔ. A bɛ o jɛgɛjalan nin baji. A b'a fɛ ɲɛna k'e nɛgɛ de. Sinon a bɛ ka min kɛ ne na ne yɛrɛ de bolo. A banna o. Donc Umaru donna kalontigɛ fɛnɛ na. E yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ ne la sa. Hali kɔsaranin na Umaru ko ne ma k'a ye téléphone kura san ye. Nkalon e ye téléphone kura ye ne bolo. Bon komi musow ka ko tɛ ban a bɛ se ka kɛ i y'a bila i ka so kɔnɔ. Ka n'o fɔ sa Umaru ye cɛ ye e ye muso ye ne ye muso ye. M'a bila an ka so kɔnɔ cogo dɔ ma tobi d'a ma walima n bɛ ji d'a ma. A bɛ se ka kɛ. Mais dabaliban ko kɔni de don. Umaru fɛ dɛ ni mago jɔra hali sisan ni mago bɛ crédit la ni Umaru wele Umaru ko ne ma ko wari t'ale bolo. Mais i kɛ pewu mun kɔni ni crédit ko ye ne yɛrɛ b'o gérer wari dɔ bɛ n ka compte kɔnɔ ni tilara ne crédit ci ma mais mun ye Umaru ta ye a to yen nɔ su in na n'a nana mun bɛ ne yɛrɛ kun ni n kan cɛ n b'o fɔ a ye e k'o to ne ma parce que i b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ ne bɛ fɛn bɛɛ fɛ fo kalontigɛ n tɛ kalontigɛ fɛ Umaru bɛ mun fɔ ne ani i bɔra ka mun fɔ ne kelen tɛ o bɛ bɛn mɔgɔ ma cogo di. Min f'i ɲɛna Umaru bɛ min kɛ ne na yan o ka jugu ni nin bɛɛ ne de tɛ n yɛrɛ bila kuma la. A bɛ se ka kɛ. N bɛ taa n ka sokɔnɔna arranger. Ok problème t'a la. A tɔ to n ma i y'a mɛn. Maa dɔ bɛ se k'o gérer o la n y'a f'i ɲɛna. Su in na a bɛ n sɔrɔ yan. Problème t'a la k'an bɛ sɔn. Awɔ k'an bola kɔfɛ. Umaru fana bɛ se ko caman na dɛ. I b'a fɔ ne ɲɛna n ye nin san Fati ye yan nɔ n ye nin san Fati ye yan nɔ ja a bɛɛ kalo ye donc a bɛ se kalontigɛ fana nin na. Umaru jɔ ne yɛrɛ bɛna fɔlɔ mais a kɔni mana kɛ mun ye a tɛ fɔ a kɔ.
Nyame. Ni afuni mu ma kono ibadu. Tu vete mo boya. Ka mo boya. Ka boni fe bulu fe dro kono flinga te kono mi afni ma kono ko godo. Nem goy. Ne go Umar mu ne ti saka klim so ni nyon cheri. Ha? Mungera. Eba fone ne jendo ngodu. Nyini san fati. Nyini keta lo donge woni ma ki téléphone kura sa fati jabe galu. Do ibe kalon fene tike san. Ha? Eta em san no me fo de fo. Neta ya munyi. Umaru, ni gara chego muso flare bibulu. Ikanga kle I muso ni nyogon cheri. Ore islame ai. Nete fe sa eya. Ebe fe sani. Ibe mu sane mu na ito nyogon sai. Fati de afi ko nete fe sa iwa. Fati re afone ne. Kite foshire sai kali odongo. Ako kika warda ma ika agata tulusa. I banga warda ma so mana ina I botola. Akima kika keme flada ma agata kirisa I bango ke ebo ke muna. Nego ne I muso echo gamna fati fene ti muso yiti ne. Ha? Ima on flabe furu sunan fardarira. Muna ibe mungene ite so go nyogon ka fene. Ha? E yarama. Fati dade afi ko nete foi kai. Fati dade afone ne so mana ina kite foi kai. Donc ni a famia ele aka avocat défenseur. Neta ka avocat. Donc ni Fati mo be femina abo fe ena. Ibna ne kama hotel. Nete Fati ka avocat ere. Ni nanari ka clown ni nyonche yi nyore finyene nyene furu chugam na ya furu teni ibe mungene muna ito kai. Ha? Ema foko mso. Fati ko nete foi kai. Fati ko kite fengai. Ebo ke munare Umar. Ebo ke muna. Okano. Fati besola. Fati. Fati. Yere kan sigi ana kana furu. Fati. Naam. Wa. Ça va? Nche. Bachite. Bachite. Yep, mais non là. Ayi. Mimi ya glana. Kora mi déranger. Non, non, Ah, OK. Et comme ça. Ko ya fay. Ko nete fouy ça yi. Ko to de ba la ko si jardin muso di ye quoi. Nete fini ça yi. Ti samara ça yi. Nti ke dikiku. Kali ko kone ya fay ko ye téléphone ça yi. Ko kone ma téléphone fouy ça yi. Ko akman chama fo quoi. Ko check kan client am so ni nyogo je. Et Fatim ne ma se ko famia. Donc c'est pour cela que nous voulons il can a refléter fleur à fleur. En peu fleur. Donc ça non a tien fone woni. Fati a bora ka kuma mi fosa. Yala e daya faiwa. Fati. Ne afi ngo meki ni ngo e dom so bora ka kuma mi fosa. Ko ni ne te foi ke e ki be so ne anti kon te foi ki. Ko an clé on mi onje a bora ko defo. E daya faya. Kon te fai ça. Ya? Fati fleni. Fati afo. Fati ki afo. Fati te galonda ela o achere ya be galonda ela. Afleni kuma be gafo ni tiene do afleni galonte o. E Fati. So mana ina neni esigle ya. E ma fone ne ko papa te fini san yi. Ko I fini ne do ate tulu san ya. Kali so mana ina ki ko ma kaka wardi ma ga credit san. Kai banga ai banga credit ki ko I ma fa. Ha? Fati pumage. E Fati. So mara na iye kuma mu fone ne sei papa agan papa yi. E ma fo ko ne ka puma papa fe ko ni e papa deli war la kati so war dima. Ha? Eh. Donc ni a famia. E de muso kunye Fati bita kata afe e. Ke kana jar kana bule ka ni man kan mu fone no. Ha? Fati. O mai nem ni laite saka puma. Ha? Donc ni nga famio. E kuma fo papa e papa kane galone do quoi. Tiens, I dongo fene kacha. E te benga lama. Ne de ya fula be fu. Ah Fati. Ne be fu do na nya fi mo muso bote.
muso tɛ na ko n'i furu ala ka latigɛw don ne tɛ foyi kɛ e ye ko m'a kɛ Fati Fati de ye kɔrɔ ye au contraire ne bɛ min san Fati ne bɛ min kɛ Fati ne t'a kɛ hali nana fini min kɛ yan k'i ka fini kura laban n ye fini kura laban min san yan ne ye min Fati ta min bɛ so kɔnɔ o ka ca ni e ta ye n ye fini kura min san ka d'a ma ale ta ka ca ni e ta ye téléphone ko min n'i da sera a ma ko Fati ko n ye téléphone san ne de da y'a f'i ye n ko n ye téléphone san ka di Fatima ne de da y'a f'i ye n ye téléphone san ka di Fatima o ma s'a ma fɔlɔ téléphone bilalen bi a ko kɔrɔlen b'a bolo ko o ma kɔrɔ kosɛbɛ fɔlɔ a ye kura in bila yen fɔlɔ kɔfɛ a b'a utiliser mais téléphone ma sa e ye lakalakatɔ de lakalakatɔ i bɛ wuli min c'est à dire quoi musokunya la ka na ne la gosi fɛn min y'i daja k'i b'a fɔ ne ma han e tɛna furu sariya foyi fɔ ne ɲɛna o maa tɛ yen aw ka kabila bɛɛ min bɛ se ka na fɔ ne ɲɛna ko muso furu sariya ye nin ye muso fila ko sariya ye nin ye a tɛ yen. Yɛrɛ papa ne de b'ale n'an non ça c'est i ye min kɛ nin ye molobaliya de ye nin ye molobaliya de ye et puis kana fini ta fini manama ka ta ka fili ka bon n'a ye ka manamanakanw fɔ ni fini kelen kɔ tɛ nin tɛ den ma bi. Ne m'a lawuli dɔwɛrɛ kama ko ne y'a lawuli ka tila aw ni ɲɔgɔn cɛ de. E tɛn'o fɔ ne ɲɛna o e tɛn'o fɔ ne ɲɛna ka tile aw ni ɲɔgɔn cɛ e tɛn'o fɔ ne ɲɛna. Ne b'a f'i ye. Ne ye furu kana don min na n y'a f'i ye n ko bɔn n bɛ na a kɛ n bɛ dɔgɔkun kelen kɛ e ka so kɔnɔ n bɛ dɔgɔkun kelen kɛ Fati fɛ i yɛrɛ da ko ne ma ayi an ka kɛ su fila fila ye o su fila fila ne bɛ su fila kɛ fini su fila kɛ Fati fɛ a kabiri n y'a furu kana don min na ko bi yɛlɛma o ma changer o bɔra cogoya la n bɛ min kɛ e ye n b'a kɛ Fati ye n bɛ min kɛ Fati ye n b'a kɛ e ye. Ne m'i sɔsɔ ni si la o. E de sɔsɔ ko e de bɛna ne hali e ka kɔɲɔ kɛlen minɛn kura minnu sanna ka d'e ma n ko ne y'o minɛn kura don Fati ka so kɔnɔ. N ye minɛn kura minnu san ka d'e ma armoire ni fɛn ninnu ni lit ni fɛn ninnu n ye Fati ka armoire n'a ka lit bɛɛ falen o kelen kɛra e ye valise min n'a taara i ka kɔɲɔyɔrɔ la Fati ka kɔɲɔ ma kɛ mais n ye valise d'a ma e bɛ se ka tilen ni aw bɛna mun tilen ni ko kuma de fɔ ne ɲɛna han k'i bɛ sigi ka nkalon tigɛ ko Fati y'a f'i ye ni Fati y'a f'i ye a sigilen tɛ a kuma na Fati tɛ se k'o f'i ye o parce que o tɛ tiɲɛ ye et puis ne ma Fati dɔn n'o ye o kuma in tɛ se ka bɔ Fati da ma dɔn n'o ye. Ne ma Fati dɔn ni o ye. N'importe quoi. I ka laɲini i y'a labɔ i y'a lawuli mun kama a bɛ ka sabati tiɲɛ na i fana i bɛ se ko caman. N bɛ kuma kelen f'i ye bi n bɛ kuma kelen f'i ye bi i cɛ de ne bonya n'i ma jagoya furu de b'an ni ɲɔgɔn cɛ ne de y'i furu kɛ ne de ye dutigi ye. Awɔ taa sɔgɔma i bɛ yafa n ma i déranger na ne de ye dutigi ye ne de ye e cɛ ye ne de ka fɛn bɛɛ ye i y'a faamu molobaliya kuma ninnu dɔw bɛ yen quoi kana kuma kirikaraw ni kuma kalonta c'est à dire k'i miiri kana manamanakan fɔ n ye a dan ka kɛ a dan ka kɛ n tɛ fɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ka kɛ tuguni n'i bɛ kuma fɛ i bɛ kuma fɛ ni bonya ye i bɛ kuma fɛ ni bonya ye. N y'a faamu. I y'a faamu n'i y'a jateminɛ tile fila in i jamani don kuma min ma n'i daja n'i nana dɔrɔn i bɛ patapatakanw ni fɛnw de fɔ ɲɛna a dan ka kɛ n tɛ jɛnɛ. Problème t'a la. Mankan bɛɛ b'a sɔrɔ n'i ye nɔfɛ. N'Ala sɔnna ma a ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ kɛ bilen papa. Nin kɔni ni kelen tɛ d'i ma n b'a dɔn n b'a kɛ cogo min na nin kɔni tɛ d'e ma. Papa yafa. Yafama ko jumɛn kɛra. N jo t'a la. Awɔ ne yafara i ma mais fini de tɛ d'i ma tugun. I b'a dɔn fili de ye ne sɔrɔ quoi. A banna fini kɔni tɛ d'i ma tugun. N molobaliya mɔgɔw la fila ni ne. Non ne yɛrɛ dabali banna kana ko n b'i ka kɛlɛ kɛ ni kɔnɔna jɛlenya je bɛ ka plan jugu de bila ne ye tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ mun fɔ sinaya ko in na walahi a ka jugu ka tɛmɛ o bɛɛ kan mais ni Ala ni kira sɔnna a ma ne yɛrɛ ma ne tɛ don ni ɲɔgɔn wɛrɛ la bilen nin ye nin fɔlɔ a n'a laban ye. Senweb ye application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman.
aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Sendwave télécharger procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la e mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci kana Afrique kɔnɔna la i sɔgɔlen to Sendwave la Sendwave ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima chelakao, an ne balima musolakao. Au munu magobe titi qualité nymauna. Ao 100% coton. Ayeboli Jona kana Bergona Business Center la. An sigli no Bamako Sokuba kono, énergie kerefe. Immeuble maju simpara. An nege juru sino flenye. Na magobe kuna funia wera ula. Aywa, ayeboli Jona kana ngani tisi nyman no segere.